aw minnu bɛ ka joliba jabarani layɛ nin waati in na aw minnu fana bɛ ka arajo joliba lamɛn an balimaw an b'aw fo dante foli min na mali kɔnɔ ani mali kɔ kan min ye arajo joliba ye segu an bɛ dakagun bɛɛ lajɛlen fo ka sigasokaw fana fo sabu olu fana bɛ ka lamɛn arajo joliba sanfɛ i mana taa canal plus ka arajo joliba bɛ lamɛn yen nɔ numéro 589 i mana o kɔrɔ i b'an sɔrɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen min ye bɔlɔlɔ kana ye an ka page facebook joliba tv news ani joliba fm an lamɛnnen do yen nɔ an balimaw ni y'aw ka jɛmukan sigilen aw ye min bɛ sigi dɔgɔkun laban na jumadonyaw fɛ nɛgɛ kanɲɛ 20 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye an y'an tɔgɔ da ko jama kodi limanaw min ye jamanadenw ye olu de bɛ wele ka na an ka nin kɛnɛ in kan walasa u ka se ka u hakilila di jamana kɔnɔna la i mana kɛ maa o maa ye kibaruya min kɔni bɛ jamana kɔnɔ nin kɛnɛ in o bilalen bɛ aw ye a ka se ka hakilila jagabɔ kɛ walasa jamana kɔnɔna la bɛɛ n'i ka hakilila don dɔ ka tiɲɛ o ye dɔ ka nkalon ye dɔ fana ka nkalon o ye dɔ ka tiɲɛ ye o kuma kɛnɛ in a dayɛlɛlen bɛ bɛɛ lajɛlen nin y'an sigilen a kɛnɛ kan an balimaw bi jama kodi an bɛna an da don baabu min na an b'a dɔn k'a fɔ hali sisan nin waatinin na kuma min bɛ jamana kɔnɔ o ye sigikafɔ min kuncɛra mɛ kalo tile 10 tɛmɛnen in na n'o ye dialogue intermalien malidenw yɛrɛ dama a laɲini kɛra jamanakuntigi de fɛ min ye san laban na ko malidenw ka sigi bɛnka sɛbɛn min n'o ye accord pour la paix ale bɔlen kɔ ye ko bɛnka kuraw ka se ka na jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ hakilila o baaraw kuncɛra o kumana laɲini 300 ɲɔgɔnna o de sɔrɔla a kɔnɔna la nka dialogue bannen min ye gafe yɛrɛ n'o ye rapport ye o taara comité de pilotage fɛ ntɛnɛn tɛmɛnen yɛrɛ ka t'o di jamanakuntigi ma o b'a yira k'a fɔ baaraw bɛ ka teliya ɲɔgɔn nɔfɛ awa jamanakuntigi fana ye layidu ta ko hakilila minnu taara dialogue in kɔnɔ ko a bɛnna don ba la o waati kelen fana jamanaden dɔw fana sɔrɔla ka yira k'a fɔ ko dialogue intermalien min kɛra nin ye ko olu sema don a la wa dialogue in ko kun wɛrɛ kun b'a la min tɛ malidenw ka sigikafɔ ye walima min tɛ bɛn nɔfɛ sabu ko hakilila wɛrɛw bɔra a kɔnɔ an y'o fana kibaruyaw mɛn limanaw nin baabu ninnu an bɛna an da don ninnu bɛɛ lajɛlen la an ye wele bila maaw ma minnu fana bɛna u da don nin baabu in na k'u hakilila di a kan maa fɔlɔ ye usumani kulubali ale ye lakɔlikaramɔgɔ ɲininikɛla don ale b'an ka kɛnɛ kɔnɔna la yan min ye Sɛkumaro Tarawele ale ye association fɛrɛda o ɲɛmɔgɔ don ale fana b'an ka kɛnɛ kɔnɔ yan Ismaila Fane ale ye jɛkulu min n'an k'a ma ko jamana kanu olu ka kuma lasela dɔ don a fana b'an ka kɛnɛ kɔnɔ yan an balimaw ka jɛmukan lase aw ma aw balimakɛ Amadu Jalo ka nɛgɛ karafe ta Bɔkari Tarawele Garanbe Lamini Kulubali fo ka taa se Salimata Weri Darago ma olu de bɛ k'an bila jabarani sanfɛ an balimaw anw minnu bɛ k'an filɛ nin waati in na an b'a fɔ ɲɛna aw bisimila jama kodi ale jɛmukan tako 146 kɛnɛ kan an bɛ foli di an ka maa welelenw ma ka sɔrɔ ka ɲininkali fɔlɔ boloda n bɛ taa Usumani Kulubali e fan fɛ e ye lakɔlikaramɔgɔ ye nin t'i siɲɛ fɔlɔ an ka kɛnɛ kan ye Usumani ayiwa n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ halisa kibaruya min bɛ Mali kɔnɔ bi o ye ko sigikafɔ min kɛra n'a kuncɛra ni laɲini 300 jamanadenw de ko k'o lase jamana kɔnɔna la yan nɔ a laɲiniw caman na jamana bɛn ni kelenya sɔrɔ kumaw jamana lakanani ka taa se ɲɛtagaw ma ayiwa ni politiki kumaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɔnɔna la awa dialogue kɛra k'a ban rapport yɛrɛ dira jamanakuntigi ma hakilila daminɛ la ani foli la i bɛ se ka mun de kuntigi an ye fɔlɔ k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn ka fara joliba baarakɛla bɛɛ kan k'an kumaɲɔgɔnw fana fo ala y'a ɲuman sigi ala k'an ɲuman wuli amin ne bɛ se ka min fɔ o ye k'a fɔ sigikafɔ a tɛmɛna yɛrɛ la o kuma laɲini ye min ye sisan o de ye bɛnkɛra min kan olu ka waleya bon n'i y'a jateminɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ sigikafɔ caman kɛra nka i n'a fɔ a fɔ bamanankan na ko sigikafɔ o ye damu ye nka i yɛrɛ y'a fɔ kuma daminɛ la k'a fɔ sigikafɔ yɛrɛ a kun tun ye min ye o ye bɛnkan min tun bɛ ani marifatigi dɔw cɛ n'o tɛgɛnɔbilala kabi 2015 jamana ye a sen bɔ o bɛnkan na o kuma ko malikaw yɛrɛ dama ka sigi ka kuma walasa o ka kɛ bɛnkan ye min kɛra an yɛrɛ cɛ min ma diyagoya an kan mɔgɔ wɛrɛ fɛ o kɔni o ye miiriya ɲuman ye nka n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ seginkan caman kɛra a la bɛnkan ninnu dɔw kuma kun fɔra ka ban sigikafɔba min kɛra salon na sini 2022 u ye min wele ko assise nationale de refondation miiriya dɔw bɔra a kɔnɔ o caman kun b'o la ka ban o la i b'a ye k'a fɔ olu mago tun bɛ waleyali de la yanni segin ka taa k'u kan tuguni
o de i n'a fɔ misali la n'i ye a lajɛ ko ka minnu ye marifa ta k'u yɛrɛ lakana n'u bɛ wele ko groupe d'autodéfense ye olu cili kuma o tun fɔra salona sini sigikafɔ in kɔnɔ ka ban o tɔ ye waleyali le sisan ani fanganintɔnw fana ka u dɔgɔya kosɛbɛ o yɛrɛ sigikafɔ tɛmɛnen min kɛra salona sini o kɛra a bɛnkan fɔlɔ yɛrɛ de ye k'u dɔgɔya ni fɛɛrɛ tigɛli ye fɛɛrɛ min b'a to fangantɔn sigili a bɛ gɛlɛya o kuma san kelen kɔ ni o ma waleya o tɛ bɛnkan o tɛ sigikafɔ ko ye bilen o ye waleyabaliya de ye o kuma waleyabaliya in yɛrɛ o de sinsin kan o de kan bawo sigikafɔ kabi jamana in sigira an b'a la yɔrɔ dɔw bɛ to k'a fɔ tuma caman ko kabi Musa bin kɛra ko sugantili caman kɛra n'o ye élection ye nka tuma dɔ la o bɛ ɲina fana kabi Modibo Kile k'an bɛ sigikafɔ la o t'a bali ka kɛ n'a kunbɛ nka sinsin kan ka kɛ min kan o de ye yanni sigikafɔ caman ka kɛ sigikafɔ minnu kɛra olu ka waleya jamana ka tɔnɔ b'o de la ka tɛmɛ sigikafɔ caman kɛli kan sigikafɔ wari de bɛ don a la jamana dun bɛ yɔrɔ min na sisan a bɛ ka ɲini jamanadenw fɛ ko u ka muɲu ka d'a kan gɛlɛya bɛ yen yanni don nataw cɛ o tuma kelen fɛn minnu bɛ yen ni PAM bɛ se ka kɛ a dɔw kunna n'a dɔw bɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ nafolo bɔkoba ye o de cɛ ka ɲi. D'accord. Ismaël Fane sigikafɔ kɛra dialogue intermalien hakili la an yɛrɛ ye jabaraninw kan u kun to ka caméra bila i kan awa dialogue intermalien a tɛ se ka f'i ɲɛna k'a fɔ ko a kɛra e kɔ e tun b'a ko kɛnɛ kan ye baaraw tɛmɛna cogo di fo ka se sisan ma laɲini 300 ni kɔ 300 recommandation awa sisan Usumani ko lawaleyali sigikafɔ caman kɛra maa bɛ se k'a fɔ ko baara in tɔ tora lawaleyali a b'o de bolo sisan k'a daminɛ fo ka na se sisan ma awa e ɲɛ bɛ baara in taabolo la cogo di a bɛna taa sira jumɛn fɛ i ka jate la. Jalo k'i fo k'i ka technicien du jour fo ka Jeliba TV baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo n bɛ n ka président fo Elhaji Mohamed Sako mouvement jamana kanu tɔgɔ la k'an ko débatteurs bɛɛ lajɛlen fo effectivement a y'a fɔ cogo min na sigikafɔ in na an tun y'a miiri cogo min na k'a bɛna taa sira mun fɛ an ka analyse kɔnɔna la a y'a taa sira jɛ an yɛrɛ bolo fo ka gɛlɛya parce que président bɛ i kanbɔ wagati min na ka a kuma ɲɛfɔ le 30 décembre 31 décembre 2023 k'a yira k'a fɔ ko sigikafɔ dɔ bɛna kɛ an yɛrɛ maliyɛn damaw ni ɲɔgɔn cɛ mais ko in bɛɛ sɔrɔla mun fɔ parce que accord d'Alger de ɲɔngirila k'o bila kɛrɛfɛ donc k'a yira k'a fɔ vraiment an ka kuma tɛ taa fɔ jamana wɛrɛ kɔnɔ an yɛrɛ k'an sigi an ka bɛn a la an ka kuma fɔ an ka se ka solution dɔ sɔrɔ donc ne tun bolo ni sigikafɔ in yɛrɛ ne tun tɛ kɛ hali Bamakɔ kɔnɔ ne tun bɛ taa kɛ Kidali de parce que n'i y'a jate minɛ kɔlɔlɔ fɛn fɛn b'an kan Mali kɔnɔ Kidali ko in de don régime fɛn fɛn mana na kɔlɔlɔ bɛɛ bɛ wele Kidali de donc ka cun an kunna i y'a ye n'o yɛrɛ développement ka bɔ a la Mali yɛrɛ contrôle yɛrɛ développement jɔlen don Kidali ko problème de kama parce que n'i ma ɲɛ i bɛ développement fɔ sécurité de bɛ yen donc insécurité bɛɛ bɛ fosi ka bɔ olu de fɛ donc pour moi ni baara in kun bɛ taa kɛ Kidali territoire yɛrɛ de sanfɛ an balima minnu bɛ yen tamasɛkiw fara arabuw kan k'o fana o kun ye taamasiyɛn ɲuman ye donc o de kun kana ka kɛ parce que i b'a lakɔlɔsi 2012 ka na bila fo 2024 la den fɛn fɛn bangera o kɔnɔ Kidali kɔnɔna la Azawadi ko kuma de bɛ ka f'u ye donc a ka kan jamana in tariku kun ka hali Kidali minɛnen kɔfɛ non Kidali minɛnen kɔfɛ mais o minɛna 2024 de mais minnu bangera 2012 ka na 2024 o problème de bɛ yen donc maintenant le fait que Kidali minɛna sisan force bɛ anw de la Kidali minɛna 2023 ka don 2024 kɔnɔ donc maintenant an bɛ Kidali perdre o y'a sɔrɔ force t'an na mais sisan force b'an na donc sigikafɔ ka kɛ au moins hali ni ci kun bilala maa minnu kun ye marifa ta hali n'u ma na mais u balima tɔ minnu bɛ Kidali kɔnɔna la o ni a donnen don mɔgɔ minnu kunna k'a fɔ ko jamana kɛlen don k'i kɔ don o la olu bɛ yen o donc Menaka taw deni Kidali kana se fo Gao ni Tombouctou c'est-à-dire hali an Bamakɔkaw an bɛɛ de tun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Kidali ka kuma ni dialogue in kan maintenant an ka déplacé minnu bɛ yen réfugiés minnu bɛ yen Mauritanie ni Niger fɛ donc k'u fɛɛrɛ kɛ k'u bɛɛ lasegin k'u lana et maintenant ni kun ka kɛ sigikafɔba ye maintenant
a y'a sira jɛ bolo danfara jumɛn b'a ni Bamakɔ ta cɛ k'a kɛ Non. Bamakɔ a daminɛna Non. peut-être Kidali senyera la a daminɛna marabolow la commune kɔnɔ ka na laban Bamakɔ yan ni kuma in yɛrɛ fɔra président fɛ ka da mun kan n ye kuma in daminɛ kɛ o de ye a bɛɛ ye jubaju ye accord d'Alger nin ka yira k'a fɔ an yɛrɛ dama ka kuma maa wɛrɛ da kana don a la maintenant o bɛɛ sɔrɔla jɔn de fɛ maa dɔw de sɔrɔla k'a fɔ ko ka jamana tila bon an bɔra tilaliko kuma na maintenant ko ka essayer au moins olu ka se ka u yɛrɛ sɔrɔ jamana foroba nafolo fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ sɔrɔ olu ka parc ta ka d'u ma i y'a faamu ka tila tuguni police territoriale dɔw magara nin fɛn caman na olu ye jumɛn o ye SEMA de ye SEMA bɛ yɔrɔ jumɛn Kidali o n'a ɲɔgɔnna caman bolofara caman ka taa donc n'a ma ɲa ko yɛrɛ base kun ye o ye acteurs principaux minnu bɛ yen se kun ka k'u ma u nana u ma na o au moins u parents tɔ minnu kɔni bɛ yen sigikafɔ kun ka kɛ c'est-à-dire Kidali yɛrɛ de ye yɔrɔ ye yɔrɔ min tun bɛ to histoire yɛrɛ kɔnɔ parce que san joli an tɛ yen an nana yen minɛ a sɔrɔla minnu yɛrɛ fɛ donc ko kun ka taa kɛ o yɔrɔ la mɔgɔ ta nana kɛ mun ye mɔgɔ ta nana kɛ i b'a fɔ n t'a dɔn n bɛna qualifier cogo min na yɛrɛ quoi c'est-à-dire mɔgɔ ta yɛrɛ nana kɛ accord dɔ de ye politiciens tɛmɛna u tun bɛ accord kɛ cogo min na i ma ye accord joli ka depuis 1963 an bɛ accord ko la ka na bon taa tɛ mɛnɛ sisi tɛ bɔ fɔ Usumani ko minnu kɛra a n'olu bɛɛ ye kelen ye sigikafɔ minnu kɛra a bɛɛ laban kɛra Bamakɔ yan phase communale régionale nationale ka na laban Bamakɔ justement parce que i tɛ se ka sigikafɔ ninnu kɛ marifa bɛ maa minnu bolo kɛrɛnkɛrɛnna an balima dɔgɔnɔw minnu bɛ yen n'u bɛ a y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ minnu bɛ ka marifa ta k'u yɛrɛ défend donc i ma se tolobama ye nin kɛnɛ kan i y'a faamu maintenant an balima fila minnu bɛ yen n'olu ma marifa ta donc au moins olu caman ka kulekan bɔra k'a yira k'a fɔ bi bɛ ka taa ko kan u ka dugu bɛ ka taa jeni nin bɛ ka kɛ nin bɛ ka kɛ i n'a fɔ fana an balima dɔgɔnɔ minnu fana bɛ yen olu bɛ ka yira k'a fɔ ko fila dɔw kɛlen don ka marifa ta olu kama kuma tiɲɛ yɛrɛ ye mun ye même Imam Mamudu Diko ni sigikafɔ tun mana ka k'a kɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ye poste baw de kɛ jamana in kɔnɔna la diinɛ sira fɛ et en même temps régime fila bɛɛ tɛmɛna régime minnu n'a tun bɛ ka baara kɛ donc i tɛ se k'a bila u bolo kɔfɛ hali n'a sɔrɔ a bɔra jamana kɔnɔ ka a jalakikun kɛra mun ye ko minnu ye marifa ta jamana kama ka n'olu taara sigi Algérie ni du ye nin jalakun ta k'a lajɛ article 12 a bɛ mun fɔ maa fɛn fɛn bɛ yen k'a fɔ ko marifa b'u bolo dayɛlɛ don u ka na donc an ka na an ka sigi ka kuma kɛ bon Diko jalakun ko mais est-ce que da tugura mɔgɔ ye Fane non dialogue in na parce que o de ye dialogue yɛrɛ slogan ye ni kɛ bɛ maa kɔ i yɛrɛ b'a dɔn kɛ b'i kɔ jamana ɲɛmaaw ma ci bila i ma i bɛna yɛrɛma ten wa i tɛ ni yɛrɛma ten wa a bɛ komi n'a fɔ politicien minnu parti politique minnu y'u ban ka don a la k'a yira k'a fɔ k'a fɔra k'u ka activité bɛɛ ka ɲɔngiri fɔlɔ peut-être olu ye kun sɔrɔ u ta la parce que u ka tɔn baaraw ɲɔngirilen bɛ t'u caman yamaruya u ka taa kɛnɛ est-ce que a jalako dayɛlɛ kuma o tun ye o wagati fana ye wa o fana kana k'a fɔ est-ce que o tun ye o wagati ye parce que kuma bɛ ka na kɛ bɛnkan dɔ de kan kuma bɛ ka na kɛ an ka se ka bɛn jamana kɔnɔ réconciliation ka se ka na ni ɲɔgɔn cɛ est-ce que o wagati fana tun kana ka kɛ o ɲɔngiri wagati ye wa o ye fɔlɔ ye filanan fo ka n'a kɛ an bɛ nin phase in fana bɛɛ kɔnɔ premier ministre ka livre n'i y'o fana kɔnɔna ta k'o lajɛ k'o kalan ka na i bɛna mun de fana sɔrɔ o kɔnɔ mun fana bɛna ni bɛnkan fana ye entre acteurs parti politique ɲɛmaaw o ni jamanadenw yɛrɛ fana ni ɲɔgɔn cɛ donc an b'a fɔ fɛɛrɛ ka kɛ tasuma in ka se ka faga donc u ka fɛɛrɛ kɛ k'u bolo sama mɔgɔ minnu bɛ yen ko degun b'olu kan marifa bɛ minnu bolo fo se ka kɛ olu de ma n'o tɛ nin bɛɛ ye nɛgɛ ta kangalanga i y'a bila kangalanga a bɛɛ ye kuma kelen ye. mais jamanakuntigi yɛrɛ ko a ye halisa a ye tɛgɛ bɔlen bɛ mɔgɔw ye minnu mana dialogue kɛnɛ kan o b'a yira halisa n'a bɛ maa min ma o bɛ se ka na i ka fɛla fɔ walima i fɛla ye min ye jamanako in na ka gɛrɛ jamanakuntigi walima yɔrɔ min ka di i ka gɛrɛ walima i kumakan ka mɛn. o bɛɛ kun kana ka kɛ yanni nin commission yɛrɛ ka sigi ne yɛrɛ tɛ jigi jamanakuntigi la nin ko in na parce que ale danna ta ka da maa minnu kan an ka intellectuels baw don n'o y'an ka premier ministre kɔrɔ Isufu Mayiga ale ka baara ma dogo mɔgɔ la Mali kɔnɔ ka na se professeur Jean Bosco Konare ma Aminata Dramane Traoré ninnu bɛɛ ye mɔgɔbaw de ye jamana kɔnɔ maintenant kuma dialogue in taara ni kumakan dɔw de ye minnu kun kana ka sabati dialogue in kɔnɔna la mais dialogue in nana lawolo ko wɛrɛ kan débat kɔnɔna la an da bɛna se olu ma donc ne yɛrɛ t'a dɔn olu sera ka sɔn cogo di olu kumakanw ka se ka n'a sɔrɔ dialogue in kɔrɔ k'a sɔrɔ déjà hali thème yɛrɛ kɔnɔna la o yɛrɛ bonyana ne hakili ma. Cheikh Umar Traoré association Fɛrɛda aw kumana fɛrɛ jumɛn tigɛra aw fɛ
dialogue in na aw yera kɛnɛ kan wa walima aw ma ye wa o kuma na n'a yera kun jumɛn na aw ma ye kun jumɛn na ni dialogue kɛra baara labɛnna ka se fo sisan ma a ye kalan jumɛn sɔrɔ a kɔnɔ. Amadu, n bɛ taga ɲini Ala fɛ ka foli lase an lamɛnbaga ani an lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma ka n barokɛɲɔgɔn fo ka e yɛrɛ fo ka teleso baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo. Amadu, dialogue in Fɛrɛda ma ye a kɛnɛ kan ka d'a kan Fɛrɛda ma invitation sɔrɔ dialogue in phase communale la, a ma sɔrɔ phase régionale la, a ma sɔrɔ phase nationale la. An ma y'a kɛnɛ kan nka o t'a yira k'a fɔ ko anw kun t'a fɛ baara in ka taa taacogo la, taacogo min bɛ se ka wolo bɛn ani keleya la Mali kɔnɔ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ. Ka d'a kan dialogue in yɛrɛ président Asimi a bɔra ka a fɔ jamanadenw ye san laban kuma na, san yɛlɛma kuma na ko a ka d'a ye malidenw ka se ka fara ɲɔgɔn kan. An bɛ fara ɲɔgɔn kan mun na an ka golomasiri tabaw n'o ye an ka sɔrɔsiw ye, olu kelen kɔfɛ ka se sɔrɔ jugu kan jamana marabolo caman na ka se ka jugu fanga dɔgɔya kosɛbɛ, ko an y'a ye k'a fɔ tiɲɛ na se bɛ an ye ko nka ko malidenw yɛrɛ dama de fana bɛ ɲɔgɔn na kɛlɛ in kɔnɔna la. Donc ni o ye CSP ani a nɔfɛmɔgɔw ni o ye groupe armé minnu ye marifa ta k'a fɔ k'u b'u ka yɛrɛma hɔrɔnya nɔfɛ, ko n'a ma ye k'a fɔ ko malidenw don, ko malidenw kana maliden joli bɔn, ko an ka sigi an ka kuma, an k'a dɔn degun jumɛn de y'a to u ye marifa ta. Donc n'o degun dɔnna, sigi ka fɔ ka kɛ yalasa cogoya mun na furaw bɛ se ka sɔrɔ, fura min bɛ se ka kɛ sababu ye siɲɛ wɛrɛ sini ma mɔgɔ wɛrɛ kana marifa ta. Donc n'o baara bɛ kɛ ne bolo mɔgɔ mun ye marifa ta ani a ye marifa ta ka ɲɛsin mɔgɔ mun ma, o marifa ta fana hukumu kɔnɔna la mɔgɔ minnu bɛ yen n'u ye degun sɔrɔ o marifa ta hukumu kɔnɔna la, olu de kun kan ka wele ka d'a kan kun tɛ di kuntigi kɔ, bamananw ko ten. Nka dialogue in kɛra fɛn ye fɛn min bɛ yen ni an y'a jateminɛ k'a fɔ a kɛra kun de ye mun dira kuntigi kɔ, ka d'a kan n'i ko ko dialogue i ko groupe armé, i ko les groupes rebelles Touareg, i ko les groupes extrémistes n'o ye jatigɛ wale tigilamɔgɔw ye minnu ko fo diinɛ ka waleya jamana kɔnɔ n'o ye IYAD ani KUFA ye. Dialogue tɛ se ka kɛ Mali kɔnɔ bɛn ani keleya ani basigi kan Mali kɔnɔ bi, hali ni groupe armé bɛɛ donna a la ni IYAD ani KUFA ma don a la ko basigi k'an bɛ se k'an sigi a kan k'an b'a sɔrɔ sini, o kɔni o ye kuma de ye an nisɔndiyara, an bɛ se ka mun fɔ ka tɛmɛ, nka o tɛ se ka kɛ tiɲɛ kuma ye. Bi an y'a ye k'a fɔ dialogue mun kɛra n'a banna ni a kuma labanw taara lase jamana ɲɛmaa ma, dialogue in an kɔni y'a ye k'a fɔ dialogue in kɛra ko ye ko mun bɔra a minɛn kɔnɔ. A kɛra ko ye ko mun bɔra a minɛn kɔnɔ suguya fila la. D'abord a labɛn cogoya yɛrɛ, dialogue labɛnna cogoya mun na, dialogue ma labɛn a labɛn waati la. Dialogue labɛnna cogoya mun na maa minnu sen kun kan ka don a la ni n da sera a ma n'o ye groupe armé ye, olu sen ma don a la. I filɛ ka olu minnu fɔ olu sen don ni dialogue la ni cogoya la, est ce que e bolo a fɛn nɔgɔn don? Fɛn nɔgɔn don ka d'a kan mun yira la an na, sabu n'a fɔra ko dayɛlɛla olu ye, olu yɛrɛ caman y'a yira k'a fɔ ko olu tɛna ye kɛnɛ kan, déjà olu y'u ka fɛla yɛrɛ yira, olu ka sigi ka fɔ est ce que a ka nɔgɔn jamana kɔnɔ? A ka nɔgɔn kojugu. Balimakɛ da sera a ma, n'i y'a ye bi dialogue ko kuma fɔra, a sɔrɔla mun fɛ ka d'a kan an ye sigi ka fɛn min kɛ ani groupe armé cɛ n'o ye rebelle ye Algérie, bɛnkan sɛbɛn mun bɔra o kɔnɔna la, jamana y'a yira k'a fɔ ko bɛnkan sɛbɛn waleyali tɛna don jamana ka ɲɛtaga sira fɛ. Donc u tɛna bɛnkan sɛbɛn u tɛna waleya, n'u tɛna waleya déjà bɛnkan sɛbɛn in taara anw ni o marifatigiw de cɛ, fo diyagoya n'an bɛ sigi an bɛ bɛnkan wɛrɛ kɛ, o marifatigi kelenw de bɛ wele. Nka marifa bɛ maa min bolo ni a bolo fanga b'a la, n'i y'a wele fangatigi tɛ a majigin o, nka a yirala anw na k'a fɔ ko Kidali minɛni ko o ye tamasiyɛn de ye, tamasiyɛn min b'a to ko maliden k'a dɔn k'a fɔ ko an ka golomasiri tabaw ye se sɔrɔ ni maa ninnu kan, maa minnu bɛ yen n'u ye marifa ta ka se sɔrɔ jamana ka 2012 san 2012 ni o taara wolo sigikafɔ la Algérie san 2015 ko an bɛ waati min na ko sisan n'o ye Asimi tile ye, ko an ka sɔrɔsiw ye se sɔrɔ o mɔgɔ kelenw kan. Donc an tun bɛ lahalaya mun na n'o ye sentanya lahalaya ye 2012, o mɔgɔ ninnu de tun kan ka kɛ o lahalaya la bi yalasa u ka diyagoya u ka na an ka se ka sigi ka kuma. O de la ne ko n ko dialogue in ma kɛ a kɛ waati la, ka d'a kan n'i ye Mali yɛrɛ dugukolo ta k'a lajɛ, i bɛ taa kɔrɔnfɛ marabolo la dugu dɔ bɛ yen ko Tɔnka,
n'i sera tɔn kan hali sini maire tɛ tɔn kan hali sini ɔkɔliso tɛ tɔn kan hali sini groupe armé de bɛ tɔn kan mais tɔn kan filɛ nin ye duguba fila ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye ɲafunke ani gundamu ye sɔrɔsiw bɛ ni dugu fila bɛɛ la nka n'a fɔra ko lakana sabatira est ce que o ye lakana sabatilen ye i bɛ bɔ tɔn kan ni misaliya caman de bɛ jamana in kɔnɔ yan donc an tɛ se k'a fɔ o hukumu kɔnɔna k'a fɔ ko nin tun y'a waati ye nka hali sisan baara de tun kan ka kɛ k'a ɲɛsin lakana ma lakana ka kɛ walasa ka se ka mɔgɔ minnu bɛ yen ni jatigɛ wale tigilamaw don ni maramafɛn b'u bolo ka se k'u fanga dɔgɔya cogoya mun na ni u yɛrɛ bi na ka sigafɔ laɲini kala 2012 anw de ye sigafɔ laɲini mais o baara hakili la o tamasiyɛnw bɛ yen san o ye kɔsa in na ko Kidal dɔw taar'u yɛrɛ di dɔw yɛrɛ bɛ ka marifa bila armée fana bɛ ka avancer o kibaruyaw bɛ yen état major bɛ communiquer o kan kuma bɛɛ o ni e bɛ ka kuma min fɔ n'i y'o da ɲɔgɔn kɔrɔ an t'a fɔ ko état major bɛ communiquer min kɛ ko communiquer sababama tɛ ka d'a kan ni armée sera ye se sɔrɔ Mali yɔrɔ o yɔrɔ o de ye maliden bɛɛ sago ye nka n'i y'a sɔrɔla ko o sen a bɛ fɔ an ye cogoya min na n'a tun bɛ ten tɔ dialogue tun tɛ kɛ bi k'a sɔrɔ o groupe armé ninnu sen tun ma don a la Amadu groupe armé n'i ye CSP ta k'a lajɛ cadre stratégique permanent pour la paix et la stabilité et le développement n ko u ye kɔsa in na u ye sigi ka fɔ kɛ olu tilala tuguni k'u ka jɛkulu k'a ci ka maakɔrɔ sɔrɔ ka far'u yɛrɛ kan k'u ka jɛkulu tɔgɔ yɛlɛma sisan k'u bɛ fɛ ka na ni fanga de ye u y'u ka jɛkulu tɔgɔ yɛlɛma ka kɛ mun ye ko cadre stratégique permanent pour la paix et le développement de l'Azawad o kɔrɔ ye mun ye o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ ko ni anw hakilila k'olu fanga banna ko an k'an sigi an k'u kɔnɔ yanni waati damadamani cɛ donc o hukumu kɔnɔna la ne b'a fɔ n ko est ce que fɛn kɛ waati yɛrɛ tun ye sisan ye wa IAD mun bɛ yen bi ni IAD ye jatigɛ walew tigilamaw ni Mali kɔnɔ a bɛ jatigɛli kɛ ka tɛmɛ groupe armé bɛɛ kan IAD b'a fɔ ko a sen tɛ dialogue la wa IAD ko k'a sen t'a la Amadu Kufa ko a sen tɛ a la yalima ni ninnu sen bɔ a la o jɔn de bɛ na kuma ni bɛn kɛra ko kan ko a bɛ taa marifa bila ni ninnu ma marifa bila jɔn de bɛ marifa bila ninnu de kan ka wele yalasa ka se ka marifa bila nka weleli de tɛna n'u ye ni weleli bɛna n'u ye depuis 2015 san b'a sɔrɔ weleli nana n'u ye mun de bɛna ni o ye armée ka se de bɛna ni o ye est ce que o sebaaya in est ce que o sabatira ka se kɛ fɛn na bi bolo baara wɛrɛ tun bɛ yen mun tɛ dialogue yɛrɛ ye baara tɔ de bɛ yen mun tɛ dialogue an ma se dialogue ma fɔlɔ o baaraw de tun kan ka continuer nka ni o baaraw ma continuer ko fɔ an nana an yɛrɛ sɔrɔ dialogue kɔnɔ ka kɛ ni waati ye fɛnɛ waati mun na furancɛla fanga ale yɛrɛ ye sariya sɛbɛn bɔ sariya sɛbɛn mun bɛ yen ni a taara juin kalo tile 6 k'a yira k'a fɔ ko dan bɛ sigi furancɛla fanga la k'a kɛ ni 26 mars ye donc ni o degun nana ka politiki ko degun fara o kan furancɛla fanga ye a ye k'a fɔ bi jamana kɔnɔ maramafɛn tabaw kɔfɛ ale yɛrɛ ka mara taabolo la fɛɛrɛ tɔnw ale n'olu fana tɛna ɲɔgɔn ka fɔ ka da ni sariya kisɛ in kan sariya kisɛ min bɔra ale yɛrɛ bolo furancɛla fanga bi obligé ka mun de kɛ o de nana ni dialogue ye an bɛ se k'a fɔ dialogue donna hali o hukumu kɔnɔna la donc ni dialogue donna o hukumu kɔnɔna la est ce que hali o fana na maa minnu fana bɛ yen n'u kun sen k'u kan ka don a la k'a sɔrɔ marifa t'u bolo maramafɛn t'u bolo jatigɛ wale tigilamaw tɛ yalasa mara ka se ka kɛ furancɛla fanga kɔnɔna la k'a sɔrɔ a ma kɛ ni ɲɔgɔn sama-sama ye olu fana sen bɔra a la ni décret mun kɛra sababu ye k'olu ka baaraw ko o ɲɔnkiri n'o ye politique n'o ye fɛɛrɛ tɔn tigilamaw ye donc o hukumu kɔnɔna la an b'a fɔ n ko dialogue in a labɛn cogoya la maa minnu sen kan ka don a la olu sen ma don a la dialogue kɔnɔna yɛrɛ la n'i ye a baara yɛrɛ ta k'a lajɛ est ce que dialogue baara a dabɔra mun kama a wolola o la wa an b'a fɔ laɲini tun ye mun ye a ma sabati Usman dialogue dabɔra mun kama laɲini kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'an sinsin min kan o ye recommandation ye est ce que e bɛ se k'a fɔ an ye k'a fɔ Mali gɛlɛyaw fɔra dialogue in kɔnɔ wa laɲini minnu bɔra a kɔnɔ Mali gɛlɛyaw dɔw don wa yani n k'o jaabi n bɛ an balimakɛ fo a ka Fane a ka ɲɛfɔli la ka dɔɔni fara kan n'o ye kabi muru tile 1993 bɛnkan ma kɛ o la n'o ye accord ye bɛnkan fɔlɔ an ni marifatigiw cɛ o kɛra 1991 1991 Musa Tarawele yan'a ka fanga ka bin kalo 2 san kalo fɔlɔ yɛrɛ o tile 6nan bɛnkan fɔlɔ kɛra ni marifatigi ninnu cɛ Algérie Tamarasɛte a ye min fɔ sisan yala kumaɲɔgɔnya in Mali gɛlɛyaw caman fɔra a kɔnɔ wa jama kɔni n'i ye wele bila a ma
i b'a sɔrɔ minnu bɛ na caman bɛ na ni u ŋaniyaw ye n'o tɛ ne ye min f'i ye segin de kɛra ko camanw kan ko minnu bɛ yen u mago bɛ waleyali de la ka tɛmɛ k'a fɔ ko ka segin ka taa kuma kan awɔ n'o tɛ ko min ye marako n'o ye gouvernance ye marabulon kuntigi yɛrɛ ka bɔli laban furancɛ la wasabulon kɔnɔ n'i ma fili a fɔra ko baara 3 baaraba 4 wala siraba 4 ko de tun b'a bolo n'o ye axe 4 ye a don min kɛra wasa ye kosɛbɛ o kɛra a tuma k'a sɔrɔ an ka kɛlɛdenw bɛ ka fanga sɔrɔ n'o ye montée en puissance ye ani kɛlɛminɛnw caman sanna nka a tuma o y'a sɔrɔ laɲini dɔ tun ye ka sariya kuraw ta jamana kɔnɔ n'o ye réforme institutionnelle ye a tuma y'a sɔrɔ olu ma kɛ fɔlɔ sisan sariya sun kura talen salon kɛra a ka bɔli y'a sɔrɔ o tun ma se ka dankɛnɛmaya ka réaliser o kɛra majɛ ye marako fɛnɛ n'o ye gouvernance ye ka o don ba la promotion de la bonne gouvernance o fɛnɛ tun bɛ a la o fɛnɛ tun ma kɛ wasa ye o tuma ne yɛrɛ bolo ko sinsinnen b'o de kan ani n'i ye Cheick ka kumaw lamɛn ko b'a yira k'a fɔ a tɔgɔ ko waleyali bɛn kɛra ko minnu kan a y'a fɔ ko dɔ kuma kun sera o ma kɛ sariya dɔ kun tara a tuma nana se ka sɔrɔ ko in ma se ka waleya a kɛra gɛlɛya ye minnu bɛ mara la ani fangintɔnw cɛ o ni a ɲɔgɔnnaw ani ye min fɔ a sigikafɔ in kɔnɔ n ye kuma dɔw y'a la o ye ɲangibaliya k'o kɛlɛ l'impunité ye o yɔrɔ nin bɛɛ ye kuma kɔrɔ ye minnu fɔ a mɛnna o ne ye kuma ye nin bɛ fɔ jamana kɔnɔ mɔgɔ o bɛ jamana ko kalama Ousmane o kumana o b'a yira e ka kuma la sisan k'a fɔ sigikafɔ min kɛra nin kɔni ye seginka de ye o kumana kun jumɛn nana k'a la sisan o kumana kun wɛrɛ tun b'a la i ka jate la wa ni dialogue in awɔ kun wɛrɛ yɔrɔ ni mɔgɔ minnu bɛ mara la n'i ye diɲɛ lajɛ ka taa jamanaw kɔnɔ u n'u ka fɛɛrɛw bɛ ɲɔgɔn na ko dɔ bɛ se ka kɛ laɲini dɔ bɛ fɔ kan kan nka o b'a sɔrɔ laɲini wɛrɛ bɛ a la o ye fɛɛrɛ nakow ye yɔrɔ a fɔra k'a fɔ bɛnkan dɔ de tun b'a ni marifatigi dɔw cɛ o bɛnkan in a dun tun bɛ diɲɛ da donna a bɛnkan na diɲɛ jamanaba dɔ kolatigɛdabaw n'o ye a institution baw ye olu dɔw kɛra a seere ye ni a yɛrɛ kun ka bɔ a la o yɛrɛ kun kɛra gɛlɛya dɔw bolo jamana kɔnɔ dɔw bolo a tɛ se ka kɛ bɛnkan sugu n'i ko k'i bɛ bɔ a la k'a sɔrɔ diɲɛ jamanaw bɛ yen minnu ka girin olu da donna a ko la dɔw kun bolo a bɛ se ka gɛlɛya las'an ma ne bɛna b'o la i bɛ bɔ ni fɛɛrɛ min ye mɔgɔ bɛ se k'a ye k'a fɔ i bɛ kan dɔ fɔ o sisan anw b'a fɛ sisan anw yɛrɛ kɔnɔ jamana kɔnɔ an yɛrɛ de ka sigi a kuma sisan dɔ min kɛra a kuma cayara jamana kɔnɔ caman ko jamana kɔnɔ ko a yɔrɔ caman man ɲi ko a bɛ jamana fɛkɛya fo kana se a bɛ se ka kɛ jamana ka tilali yɛrɛ bɛ se ka bɔ a kɔnɔ accord d'Alger kuma cayara o yɔrɔ sigikafɔ min yɛrɛ kɛra salon nasini o yɛrɛ ko a yɛlɛma don a la relecture o y'o fɔ fanga min yɛrɛ a tɛgɛ nɔ bila o fanga yɛrɛ tile la sigikafɔ dɔ fana kɛra 2019 o fana y'a yira ko a yɛlɛma don a la nka hali sigikafɔ min kɛra furancɛ fanga yɛrɛ kɔnɔ n'o tun y'a ɲini ko ka yɛlɛma don a la nka i b'a ye o de fɔra nka sɛbɛn bɛnkɛraw de kan nka mara sɛbɛn n'o ye charte ye ale yɛlɛmatɔ a ma yɛlɛmatɔ k'a modifier o ma fɔ a kɔnɔ a fɔra ko k'a waleya ni kekunya ye mise en œuvre intelligente nka i n'a fɔ fanga n'a ka taabolow bɛ ɲɔgɔn na o waleya kɛnɛ kan fanga ye sera ka mɔgɔ ninnu u kun ka mara bɛ yɔrɔ minnu kan ka caya dugubaw kɔnɔ ka u gɛn ka bɔ yen kɛrɛnkɛrɛnya Kidali o kɔrɔ kɛnɛkana ye sebaya di fanga ma o yɔrɔ la yen minɛli o de y'a to jamana taara sigikafɔ la a san ni jamana bɛ fɛ ka bɔ o la sisan jamana bɛ se ka fɛɛrɛ min kɛ o de ye k'a fɔ n'i bɔra dɔ la i bɛ mun kɛ sisan i bɛ se ka mun yira diɲɛ na minnu ye a labɛn olu de b'a dɔn olu ni Ala de b'a dɔn nka jateminɛ la e bɛ se k'a ye i n'a fɔ Cheick Umar yɛrɛ ye jateminɛ dɔ kɛ sisan k'a fɔ ale y'o kun de y'a la o jateminɛ la i bɛ se k'a fɔ n'i bɔra a la min bɛ se ka yira mɔgɔw la k'a fɔ diɲɛ tɔw la fɔ an bɔra nin na ka nin kɛ fo n ka nin kɛ ka kun dɔ di a ma i y'a fɔ fo jamanadenw yɛrɛ da ka don a ko la sa
an yɛrɛ ka bɛn fɛn dɔ kan min komi dɔ in taara fɔ yɔrɔ wɛrɛ dɔ in a bɛ n'a fɔ a diyagoyara an ka bɔ fanga kun t'an na hali caman y'a lafasa tuma ko i n'a fɔ se wɛrɛ t'an ye k'an ka sɔn o kɛr'u ka miiriya ye tuma n'o ko bɛ ten fɛn kɛra i n'a fɔ tabali bilabali ni fanga bɛ se ka ye k'a fɔ an ka sigikafɔ kɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ min b'a to an yɛrɛ bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ a ko la o ka fisa ni kuma o kuma minnu ye marifa ta sigikafɔ ka taa kɛ n'olu de ye olu de ka kow ka diyagoya kuma caman a da ka diya olu de la nka ni a yɛrɛ sigikafɔ kɛli sa a kɛra o ye wa o fana ye kuma wɛrɛ ye mais olu minnu n'olu ye acteur principal i n'a fɔ Sɛki y'a fɔ cogo min olu ma ye kɛnɛ kan est ce que u bɛ se ka fiɲɛ don ni dialogue intermalien na kɔfɛ u fana bɛ se ka mɔgɔ bɛ se k'i sigi ni u ka kan wɛrɛ i n'a fɔ Sɛki ko k'u bɛna labɛn dɔ kɛ ka jɛkulu kura ka tɔgɔ wɛrɛ di k'u bɛn'u labɛn tuguni dialogue intermalien dun accord ko banna awa olu fana maa b'a dɔn k'u bɛ labɛn kura la a bɛ se ka kɛ ko wɛrɛ ye dialogue tɛmɛnen kɔfɛ wa awɔ Sɛki y'o fɔ nka Sɛki yɛrɛ ka kuma y'a jira fan dɔ fɛ ko mɔgɔ ninnu k'u tɛ na o hali n'u wulila o bon ale k'a fɔ cogo la walasa u ka na fo sebaya ka sinsin de ale ka kuma b'a yɛrɛ k'a fɔ sebaya min b'a to u bɛ na o ma sɔrɔ fɔlɔ ale ka kuma yɛrɛ b'a yɛrɛ k'a fɔ hali n'u wulila o tɛ na nka miiriya ɲuman kɔni don u ka wele u tɛna cogo don o dalu bɛ kɛnɛ kan fangakɔrɔ tile la a dɔw tun y'u kan di k'a fɔ ko an ka mɔgɔba dɔ ma k'a fɔ ko u labɛnn'o sigikafɔ kama kɛrɛnkɛrɛnnenya Yadi yɛrɛ o kuma fɔra o nka mɔgɔba in yɛrɛ min nana balale la m'u tila ka muruti k'u t'a la fo mɔgɔba in yɛrɛ y'a fɔ k'a fɔ ko ninnu u yɛrɛ ka ko i n'a fɔ mɔgɔ wɛrɛw de b'u kɔkɔrɔ a bɛ n'a fɔ ka ko t'u yɛrɛ bolo u ka ko t'u yɛrɛ bolo olu de bɛ marifa bolo de bolo olu de bɛ ka kɛnɛw minɛ nka i b'a sɔrɔ yɔrɔ i bɛ nin marifatigi kulusiw ninnu diɲɛ kɔnɔ i b'a sɔrɔ u ka denfaw bɛ yɔrɔ wɛrɛ de yan dɔrɔn tɛ a ɲɔgɔn ka taa diɲɛ kɔnɔ n'i ye Yamani layɛ sisan Houthi murutibagaw les rebelles Houthi diɲɛ mɔgɔw b'a fɔ ka caya ko u ka denfa ye Iran de ye u ni Saudi Arabu la n'o Arabu Saoudite n'a jɛw tɛ kɛlɛ la ten ni ka san 8 bɔ wa a bɛ fɔ min ma ko silamɛ jamana État islamique n'a nana anw fɛ yan sisan nka a bɔra yɔrɔ jumɛn a bɔra Syrie ni Irak de ye i b'a sɔrɔ kuma caman ne ɲɛ bɛ minnu na ne ko i n'olu ka sigikafɔ miiriya ɲuman dɔ kɛ i bɛ se k'o fɔ kɛ i n'a fɔ a delila ka fɔ sigikafɔba min bɛ ka tile 2017 la conférence d'entente nationale a fɔra o kɛnɛ kan 2019 san 2 kɔfɛ a fɔra o kɛnɛ kan ni sigikafɔ yɛrɛ kɛnɛ kan a ma fɔ wa sigikafɔ min bɔra kɛ sisan mɔgɔw y'a ɲini ko marifa bɛ Malika o Malika bolo ko fanga n'olu ka sigi a kuma o m'o fɔ wa o kɔrɔ a ma tɛmɛ wa a bɛ fanga kɔnɔ a na nka olu ma ye ani u bɛ posture min na sisan u b'a jira k'a fɔ u tɛna na nka min bɛ ka n bila ɲininkali la o ye k'a fɔ accord la u nana o y'a sɔrɔ fanga b'u la mais accord la u nana mais munna kuma bɛɛ ni oui non ni ko accord la u nana ka na parafé k'a fɔ an sɔnna accord n'i y'a ye maliyɛnw banna accord d'Alger ma nin yɔrɔ fana b'a la parce que accord rebelle kɔrɔw nana ka n'u sigi Bamako yan k'a daminɛ Algérie fo Bamako yan mais munna ni jamana Mali marabaaw ko k'an ka sigi ka kuma ko ka bɛn ka sɛbɛn min bɛ yen an sigara la k'a fɔ a man ɲi aw yɛrɛ ka na munna olu fana tɛna est ce que yɔrɔ dɔ la Mali marabaaw fana jo t'a la ka sigikafɔ kɛ ka Mali bila sira wɛrɛ kan siga foyi t'o la i ye min fɔ u nali min kɛra bɛnkan fɔlɔ in kɛtɔ u nana o kun ka d'u la de i ko k'u nana a tɛgɛnɔ bila fɔlɔ n'o y'a sɔrɔ sigikafɔ kɛlen an saba cɛ Algérie anw ani marifatigi minnu bɛ wele k'u b'u yɛrɛ anw na n'o ye gaca ye plateforme anw de y'a tɛgɛnɔ bila fɔlɔ nka olu ma sɔn olu y'u kan o y'a sɔrɔ min Abdoulaye Diop ale tun bɛ a tuma ale de tun a bɛ jɔyɔrɔ min na bi a tun b'o jɔyɔrɔ kelen na o y'a sɔrɔ olu nana yira o y'a sɔrɔ mɔgɔ sifin dɔw wulila k'a fɔ fɛn caman bɛ ko in kɔnɔ o man ɲi fo jamana man ka sɔn o ma sini tɛ jamana y'a kɔnɔ mun fɔra ko ngɔri tɛ se ka yɛlɛma a la ko hali virili tɛ se ka yɛlɛma a la ko an y'an kan de di o tuma k'a parafera a tɛ se ka yɛlɛma o tuma de tuma min na an ko k'a tɛ se ka yɛlɛma i ye marifatigi minnu fɔ de u ko k'u ma sɔn ka na Bamakɔ a tɛgɛnɔ bila fɔlɔ kɛra o ma na o fɔlɔ kɛra Algérie u taara sɔn de kɛra u ta ma jama de tugur'u kɔ tuguni fanga min tun bɛ a kuma o taara tugu kɔ tuguni de ka taa Algérie sigikafɔ wɛrɛ de kɛra a don min yɛrɛ bɛ marabulon kuntigiya la bi n'o chef de gouvernement ye Choguel ale tun ye kumalasela ye a ko jamana tɛ taa sigikafɔ wɛrɛ foyi la bilen ko jamanadenw k'u labɛn ni fanga mago ser'u ma a bɛ wele bila u ma nka a dann'o ma
fanga tila ka taa tuguni o kɔrɔ jumɛn ko bɔn ko fanga yɛrɛ ye wasabilo n'o ye assemblée yɛrɛ ye mɔrɔ furancɛ 12 page 12 k'o di ka taa walasa a ka jateminɛ ye min ye k'a fɔ k'o kan ka bɔ fɛn in na k'o lafilila n'o lafilila o bɔ fanga sɔnna min ma nin ye ko fanga tɛ taa sigi gafɔ yɔrɔ la bilen nka danna kuma ma fanga taara sigi gafɔ fanga tila ka sɔn tuguni bɛnkan dɔ ma f'u ko ko arrangement sécuritaire o de y'a to Menaka ni Tesalisi kɛra a dama marabolo ye ka Kucala Buguni ninnu to ka sɔrɔ Kucala Buguni ninnu marabolo 19 ka jamana marabolo kɛ 19 n'o ye région ye a sariya taara ka bɛn ATT de fɛ ATT de y'a kabi 2011 o nka a kun ma waleya ka ninnu tɔ filaw ta ka bɔ tɔw cɛ la fo ni hakili b'a la a mɔgɔw kun ye tɔn sigi ko région minnu ka région ma sabati l'association des régions non opérationnelles ko bon olu ni minnu ta ɲɔgɔn fɛ o fila ta ka bɔ olu cɛ la bon fanga taara sigi fɔ de kɛ ni marifatigi dɔ ninnu ye u ka laɲini dɔ kun ye ko Menaka ni Tesalisi ka kɛ marabolo ye fanga sɔnnen o ma min kɛ o la o bɛnkan tɛgɛnɔbilatɔ gaca n'u u bɛ plateforme kɔnɔ olu m'o tɛgɛnɔbila o anw ni dɔn ninnu sema mɔgɔ ninnu de y'o tɛgɛnɔbila sisan o de y'a to tɛgɛnɔbila filanan min kɛra Bamakɔ yan wɔsiwara tile 20nan n'o ye san kalo 6 nan tile 20nan ye u yɛrɛ o kɛnɛ kan u nana u sago de sɔrɔli i ye ko ye yan bi min a bɛ se k'a fɔ an ka sebaya ma se ko dialogue intermalien kɔni kɛra k'a sɔrɔ Mali bɛ sebaya de kɔnɔna la o tun tɛ dialogue intermalien dɛ e m'a fɔ ko accord ICD processus daliya n bɛ ka na ni dialogue sisan min kɛra n'u ma ye ni u gɛnna ka a waati kɛra k'a sɔrɔ u tɛ Kidali u tɛ Mali kɔnɔ cogoya an bɛ se k'a fɔ yɛrɛ fanga yɛrɛ t'u la donc o b'a yira Seko Umaru ye min fɔ u bɛ cogo min na sisan f'u bɛ ka labɛn kɛ ko ka na olu tɛna o bɔ a dama d'olu la o bi cogo min bɛ sa kɛnɛ hali ni i b'a fɔ ko yɔrɔ dɔw la lakanabaliya bɛ yen nka bi kɛnɛ kan se t'u ye bi k'u bɛ ka Mali mara yɔrɔ dɔw mara ka jamana bali ka se yen don min na u sɔnna bɛnkan ma a da de tun ka d'u la bon mɔgɔ bɛ ɲinɛ fɛn dɔ kɔ kɛlɛ fana kɛnɛ kan n'i ye anw jalakira fɔlɔ an ka fanga ko an taara sigi gafɔ kɛ ka sɔrɔ fanga t'an na n'i bɛ taa sigi gafɔ kɛ k'a ka sɔrɔ i jɔyɔrɔ bɛ tintin kan an dun taara sigi gafɔ min na n'o wolola Alize kumaɲɔgɔn wolola bɛnkan min na e m'a fɔ ko Alize kumaɲɔgɔn wolola bɛnkan min na komi a tun ma fanga kun ko fɔ bɛnkan min bɛ kɛ k'a bɛ tɛgɛnɔbila Bamakɔ yan de fanga kɔni ye o kɛra waso sugu dɔ y'a bolo ka kɛ Bamakɔ yan nka a kuma taara kɛ yen fɛ de ye o ma tɔgɔnin don a la ten dɔrɔn k'a fɔ a kɛra Bamakɔ yan bon sisan ka kuma kun cɛ hali bɛnkan in kuma bɛ taa fɔ yɔrɔ min na bɛnkan dɔ de tun kɛra Wagadugu min y'a to fanga sigira 2013 o bɛnkan tun ye ɲɛbila bɛnkan de ye o la n ko ninnu y'o sɔsɔ marabulon kuntigi min tun bɛ yen o tatɔ yen u m'o bali ka taa wa u kɛlen k'o bali ka taa ni kɛlɛ bɔr'o la kɛlɛ bɔlen o kɔnɔ min kɛ u ye yɔrɔ dɔ minɛ anw na u y'u sinsin sisan o la o bɛnkan dɔ in filila ji la sisan an t'a sigi Bamakɔ de kɛra o de kɛra Alize kumaɲɔgɔn ye o n'o tɛ ni ko tun ye tiɲɛ ye an ka marabulon kuntigi talen ni ciɲɔgɔnnaw kɛra nka diɲɛ kun sɔnna bɛnkan in ma o t'a to yɔrɔ in ka k'olu ta ye nka komi fanga tun b'u la a don u jɔyɔrɔ tun bɛ tintin kan mugujɔ kɛra n'o ye Siselefe ye o y'a to anw jagoyara ka taa sigi gafɔ la ka da ka se kun bi olu ye mɔgɔ sugu min ye ka sɔrɔ u tɛ sɔn ka na o ye kuma cɛ ɲuman don mɔgɔ tɛ na ayiwa Ismail Fane ni Bamaciw ko k'olu tɛna u ye fari dura k'a fɔ u tɛna ye dialogue kɛnɛ kan u bɛ ka labɛn kuraw kɛ Mali kɔnɔ yan fana an ye min jateminɛ jamanakuntigi colonel Asimi Goyita ko a y'i tɛgɛ bɔ mɔgɔw ye minnu ma ye dialogue kɛnɛ kan nka dialogue bannen an ye ayiwa kibaruya caman mɛn minnu ko dialogue in ko ayiwa hakilila minnu bɔra a kɔnɔ ko dialogue ma sigi o kama misali la dialogue kɔnɔna la a yera k'a fɔ ko jamanakuntigi ka i kanbɔ fanga nɔfɛ ko ka colonel ninnu ko ka dɔ fara olu ka jalaw kan ko ka min ye fana jamana musakaw ko ka caman bɔ o la politiki tɔnw fana ka ciliko kuma nin bɛɛ ye kumaw ye bi an y'a ye politiki tɔnw minnu y'u bolonɔ bila sɛbɛn na mars kalo tile 31 olu bɔra ka jaabi kɛ k'u tɛ dialogue in lakodɔn awa an ye jamana maaba dɔw yɛrɛ sariyatigiw yɛrɛ avocaw minnu fana kumana k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la hakilila minnu fɔra n'an bɔra ka minnu fɔ sisan ko nin tɛ dialogue sigikun ye nin dun bɛ recommandation kɔnɔna la n'a nana waleya don jamana kɔnɔna la a bɛ se ka kɛ fiɲɛ ye wa a bɛ kɛ fiɲɛ belebele yanni ka don kuma na n bɛ Ousmane fo effectivement a ye rectifier yɔrɔ min na date ko la tiɲɛ don donc n bɛ o foli bila la c'est à dire wajibi de don quoi jeli tɛ se ka suma nɛn kan quoi a ka kan an ka bɔ nin ko ninnu kɔnɔ ten
wa ni comme filɛ nin ye transition an ka ɲɛmaa minnu b'an kunna transition kɔnɔ olu de bɛ se ka an bɔ nin kɔnɔna la parce que au moins vote ma kɛ k'olu sigi olu de bɛ se ka na baara kɛ tiɲɛ yɛrɛ kan a ka kɛ dɔ ka ɲɛkumu kan quoi mais politiciens bɛ se ka na baara kɛ ka essayer ka a namu cogoya dɔ la au moins olu bɛ se ka musalaka kɛ ka u ka campagne n'a bɛn n'a ye mais o mana ka sɔrɔ transition in kɔnɔ donc nin dialogue in kɔnɔna la n t'a dɔn civil yɛrɛ bɛ se cogo di ka sɔrɔ e ma élu ka kɛ président ye e bɛ se ka proposition kɛ ko ka karisa ta colonel kɛ général ye. dɔw y'u to olu tɛ colonel la olu kɛra général ye yan nɔ o kɛra yan olu kɛra k'i bɛ colonel kɔni kɛ général ye yɔrɔ o ye u ka dɔgɔ o kɔrɔ. jɔn y'a k'a ye président dɔ de y'a k'a ye o président ni i ye dɔ bɔ gradi dɔ la k'a la sauter gradi dɔ kunna k'a k'a ye o mais n'a fɔra président contrôle yɛrɛ sigilen bɛ anw kunna yan nɔ et maintenant recommandation na mɔgɔ ka jɛkulu ka sɔrɔ k'a fɔ ko k'olu kɛ général ye jɛkulu ka sɔrɔ ko ka dɔ fara mana kan ka taa n'a ye san 2 fo san 5 ɲɔgɔn na ni ne ma fili régime min b'an kunna premier mana kɛ o parce que premier mana in na o ye jumɛn ye u nana u sigi kuma ko 18 mois an b'o jate premier mana ye o an bɔra o kɔnɔ tuguni ka na tuguni deuxième mana la ko 24 mois o kuma troisième mana de bɛ ka ɲini sisan ka na kɛ san 2 fo san 5 ya non mais attends an ka bɔ nin kɔnɔ quoi a ka kan maliyɛn denw sɛgɛnna quoi an sɛgɛnna n'a y'a sɔrɔ tigi maa minnu ye nin proposition in kɛ ni transition ka baara taabolo ka d'u ye mais pour que u t'u pousser u ka taa élection na u k'u kan bɔ u ka taa non dialogue ma sigi nin kama o an saba fɛn fɛn bɛ tabali la nɔ kuma bɛɛ bɛ ka munumunu kuma kelen na wa kuma ninnu ye tiɲɛ de fɛnɛ temps de don maa minnu bɛ yen ko degun b'u kan n'olu ye marifa ta k'u b'u yɛrɛ lakara ko parce que ko sécurité tɛ ka d'u ma donc a ka kan olu de ka wele n ye fɛn dɔ yɛrɛ ye minnu bilala ko in ɲɛmɔgɔya la k'u ye taara président kɔrɔw fɛ yen ka taa premier ministre kɔrɔw fɛ yen u sera ka président kelen sɔrɔ n'o ye Jɔnkuna ye mais problème ba yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na o président min yɛrɛ sera ka sigi a ka mana kɔnɔ ka ban coup d'état ma k'a la président min yɛrɛ sera ka marifa bɛ maa minnu bolo k'u fara ɲɔgɔn kan u ka se ka na jamana kɔrɔ ka sɔrɔ mankan ma kɛ a ka wagati la ni ma fili dialogue in bɛ se ka fɔ o kɔ cogo di o bana togo o togo fɛrɛ ka se ka kɛ togoya bɛɛ la au moins o da ka se ka don ko dɔ la parce que o ka intelligence de y'a to a y'a ka mana kɛ k'a ban kirini o y'a ma wuli ko in ye kunkolo de ye o fangala ko tɛ o fanga tɛ se ka jamana mara o kunkolo de b'a la mara maintenant ala barika la o président ɲɛnama b'a an kɔrɔ donc a ka kan se ka k'a ma dusukolo in ka bila jamanaden de don a ka espérance min sera k'a permettre pendant 10 ans ka basigi kɛ a ka mana kɔnɔna la n t'a dɔn i bɛ se ka dialogue kɛ o kɔ cogo min na o ye yɔrɔ fanba dɔ ye a filanan Cheikh ye kuma min fɔ a ka gɛlɛn Iyad Agali o ni Kufa k'i bɛna n'u ye dialogue kɔrɔ parce que kuma bɛ olu da kuma mun bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ a tɛ se ka kɛ Mali kɔnɔ an ka constitution yɛrɛ tɛ sɔn a ma donc olu kɔni olu bɛ kɛlɛ de olu mana sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ k'olu bunte mais n ka kuma kɔnɔna la n ye mun fɔ u balimaw bɛ yen u jɛɲɔgɔnw bɛ yen minnu bɛ Mali kɔnɔ minnu ma boli i y'a faamu donc olu bɛɛ tun bɛ se ka lasigi a dun fɔra ko ka kuma u fɛ dɛ maliyɛnw ko dialogue kɛnɛ kan ko k'o ɲini ko ka kuma u fɛ ko fani kumaɲɔgɔnya tɛ se ka kɛ n'olu ye ka se sira mun ma parce que olu bɛ fɛ ka na ni diinɛ ko min ye an ka jamana kɔnɔ u yɛrɛ ka diinɛ an b'o jate diinɛ kura ye u bɛ fɛ k'o mun cogo an kunna jamana kɔnɔ o tɛ se ka kɛ o an ka constitution yɛrɛ tɛ sɔn o ma mais pourquoi n ye imam ta tɔgɔ ma fila minnu bɛ yen n'olu ye marifa ta a bɛɛ tɛ kuma min b'u da diinɛko kuma de b'u da maintenant a fɔra ko imam ni marifatigiw taara sigi Algérie imam ye siya jumɛn fila don kuma jumɛn tun b'a ka vidéo kɔnɔ a tila bɛɛ kun ye diinɛko kuma parce que a ko k'ale yɛrɛ kɛlɛla diinɛko de la jamana in kɔnɔ jusqu'à ce que autorité min b'an kɔnɔ a y'u qualifié k'u ka communiste ye mais dusu in tɛ jamana gérer o bolo ka sama nɔfɛ kalan na raison kɔnɔna la alimami de don nimana b'a la silamɛ de don donc Ibrahim Boubacar Keita ala ka ɲinɛ a la wagati la o tun bɛ fɛ k'a bila a ka se ka taa kuma a balimaw fɛ ko wɛrɛ nana don o kɔrɔ k'o tiɲɛ donc hali bi a ma tiɲɛ o
bolo ka sama nɔfɛ a bɛ se ka ko kɛ an ka mɔgɔbaw bɛ jamana in kɔnɔ yanni nin crise in ka se yɔrɔ jan na u ka village bɛ taa jeni wagati min na cɛkɔrɔba a y'an ka assemblée président kɛ ka tɛmɛ a bɛ balola jusqu'à présent a don a yɛrɛ dusu bɔkojugu ko hali n'ale tun ye denmisɛnnin nin wagati in kɔnɔ k'ale tun bɛ a ka village défend donc o b'a yira k'a fɔ mɔgɔw bɛ yen minnu bɛ se ka kuma ninnu fɛ u ka se ka marifa bila capital pilakaw bɛ yen dɔgɔnɔw ka association bɛ yen ninnu bɛɛ tun bɛ se k'a lajɛ n'u kun wolola a sira normal yɛrɛ fɛ i bɛ sigi ka fɔ kɛ Toloba kɔ cogo di. mais ko communal la Toloba yera o la f'a ye foli kɛ an y'o kibaruyaw mɛn Fane. I y'a jabarani ya i y'a ye jabarani na. mais an y'a kumakanw kɔni mɛn kunnafoni sɛbɛnw kɔnɔ k'a fɔ ko a yera communal la a yɛrɛ ko dialogue min kɛra nin ye ko nin ɲɛna. Jalo a bɛ se ka kɛ ko wɛrɛ bɔra dialogue kɔfɛ a yɛrɛ. A ka message a ye Toloba ka message mun dira an y'a lamɛn ni dialogue bɛ kɛ wagati min na a yɛrɛ la fɔlɔ marifa min b'olu bolo k'a bila coûte que coûte par la force jusqu'à ce que Toloba yɛrɛ bɔra k'i plaigner ko drone taara olu gosi ko maintenant u tɛ se ka ne faamu et maintenant armée bɛ ka solution façon bɛɛ kɛ ka se k'olu désarmer donc olu tɛ désarmer f'u su tant que ni sécurité ma. o dun fana kuma fɔra dialogue kɔnɔ kan ko ka milice ninnu ci u bɛ kɛ cogo min na kɔfɛ. o ma fɔ nin dialogue in dɔrɔn na o fɔra depuis dialogue tɛmɛnenw na a y'a fɔ Usmane y'a fɔ ka kuma o kɔnɔ depuis dialogue tɛmɛnenw olu fɔra o parce que a fɔra ko marifa ka ɲi armée kelen de bolo armée kelen de jamana kɔnɔ an ka finitigiw marifa ka ɲi olu kelen de bolo bɛɛ ka marifa bila maintenant a bɛ maa minnu bolo u y'a yira k'a fɔ k'u sécurisé tɛ k'an sigilen t'u ka yɔrɔ la wa ni tɔɔrɔ nana suba n'u ye weleli kɛ u t'an ka finitigiw ye joona donc olu bɛ se ka marifa bila cogo di ka sɔrɔ olu ma sécurisé o yɔrɔ in fana kɛra k'a lajɛ o n'i y'a tɔgɔdaw ta k'a lajɛ école joli fermé don mɔgɔ joli bolilen don ka bɔ village kɔnɔna la o ye tiɲɛ il faut k'o ka fɔ mɔgɔw dɛsɛlen don ka t'u ka foro la ka t'u ka sɛnɛ kɛ tɔgɔdala mɔgɔw ma fɛn foyi ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ olu ka se ka taa togoda la k'u ka foro la k'u ka sɛnɛw kɛ wulada fɛ ka taa gɛlɛn sanfɛ k'u ka baro kɛ olu tɛ président tɔgɔ ɲini u tɛ ministre tɔgɔ ɲini hɛrɛ ni baden kɔnɔ maintenant u dɛsɛlen don k'o mun sɔrɔ nin donc ni donsow sɔrɔla maaw sɔrɔla dugu kɔnɔna la k'a essayer k'u b'u yɛrɛ lakana donc fɛɛrɛ de bɛ tigɛ la mais o tɛ kɛ ni force ye maintenant ka n'i ka question kɔnɔna la n bɛ mun f'i ye nin dialogue ko in na hali bi an ka bɔ kɔrɔlen ninnu ka dialogue taasira ninnu kɔnɔna la transition de bɛ se k'a dilan maa minnu nana ko ka transition prolonger minnu y'a fɔ ko ka taa n'a ye san 2 san 3 ni troisième mandat bɛ ka sɛnsɛn ka na ko la an b'a f'u ye solution bɛ nin na u ka candidat kelen b'u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ élection ka kɛ an ka bɔ transition kɔnɔ plus transition bɛ janya plus a kɔlɔlɔ ta tɛ parce que Jalo a ye mɔgɔ jaw o kuma in bɛ fɔ a ma mɔgɔ jaw o kuma in bɛ fɔ maa 5 de bɛ ka jamana in mara ne tɛ segin o kuma in fɔli la o prévu dɔ ye président ka kuma bada o bɛ yɛlɛma wagati min na maa 2 taara ka bɔ gouvernement kɔnɔ o ma jɛn n'a ye u ye fanga dafiri président yɛrɛ ko n'i ye coup d'état kɛ i ka vie de bila danger la i ka balimaw ka vie de bila danger la donc n'i ko k'i b'olu ta ka bɔ a la n'a kɔlɔlɔ ta tɛ ala de farala an kan k'an kisi a kana kɛ fugulanbilenmatigiw ni dugujɛmatigiw ta ɲɔgɔn ye donc o b'a yira k'a fɔ mɔgɔ kelen da tɛ fanga kunna o bɛ jamana min na hali ni anw naani bila studio in kɔnɔ yan sisan ko an bɛɛ ka yan sira an n'an hakilinataw de don don dɔ an bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ donc o ɲuman ye mun ye ni bɛn bɛ u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ comme a yira la dialogue in kɔnɔna la k'a fɔ ko ka Assimi de kɛ candidat ye maliyɛn dɔw fɛ donc ala minɛ ka sira di Assimi ma an ka bɔ transition in kɔnɔ an ka taa élection na n'a y'a sɔrɔ n'u tɛna namasafara fila a kɔrɔ dɛ parce que maliyɛn b'a fɔ cu bi a b'a fɔ ko ca ATT an bɛ sa ye nɔfɛ mɔgɔ ma ye mɔgɔ ye kɔ Buwata bila mɔgɔ si faga ta Buwata bila ka taa ma mɔgɔ ye kɔ donc nin ye avertissement dɔ de Assimi ma kɛrɛnkɛrɛnya la premier ministre min b'a kunna cɛkɔrɔba don a y'a yira k'a fɔ an ka taa an ta kuma na yanni Gabakuru ka taa kama kuma n'a kɔrɔ de don politicien de don cɛkɔrɔba de don a bɛ Mali nɔ kojugu donc o bɛɛ kana k'u la réfléchir. e bolo transition san 2 ni san 5 ko kuma min bɛ ka fɔ a bɛ se ka taa wolo ko wɛrɛ la a bɛ se ka gɛlɛya i n'a fɔ n'i ko transition janyana a bɛ se ka gɛlɛya la kɛ jamanadenw de b'a po ka se ta a dɔ ye jumɛn ye conseil na CNT ko kuma bɛ senna ko ka dɔ bɔ rendez-vous ni fɛnw na o yɛrɛ bɛɛ fɔra dialogue in kɔnɔ fɛɛrɛ ka kɛ ka se ka dɔ bɔ gouvernement ka musakaw la ka rendez-vous ni fɛn olu kumaw bɛɛ fɔra ni maa yɛrɛ sɔrɔla CNT yɛrɛ kɔnɔ ko dɔrɔmɛ 1 tɛ b'olu ka wari la n'a y'a sɔrɔ ni ninnu kun elele don walima n'a y'a sɔrɔ ni ko tun bɛ Assimi kelen de bolo e ɲɛna k'a fɔ k'a tun tɛ degré ta ka nin gɛn ka bɔ yen walima ka solution dɔ kɛ CNT ka dépense ko ninnu na mais a tɛ se ka kɛ mun na parce que dɔ de fana da bɛ coup d'état la o de ye CNT ɲɛmaa ye donc e ka fɔ ni souveraineté b'i bolo n yɛrɛ fana bɛ n ka fɔ ni souveraineté ɲini
tɔ minnu fana bɛ yen ainsi de suite maintenant jɔn de bɛna ni problème sɔrɔ nin bɛɛ bɛ taa bi jamanadenw de kan nin tɔɔrɔ bɛɛ bɛ taa bi anw de kan an bɛ courant tigɛ ni fɛnw na mɔgɔw bɛ ka taa chômage ni fɛnw na a jɔn kelen bɛ ninnu na ko groupe t'u ka so a jɔn kelen bɛ ninnu na ko dibi bɛ ninnu ka so sufɛ mais non parce que i bɛ sigi fanga la de ka jamanadenw ɲɛji cɛ ni tɔɔrɔ bɛ a b'a la kan ka ceinture serrer an ni ninnu ta ma kɛ sa an sigilen bɛ dugumɛnɛ so da la dugumɛnɛ bɛ kan kɛ kan ka muɲu solution tɛ ka fɔ an ye non an ka bɔ nin kɔnɔ c'est peut-être mɔgɔ minnu taara nin kuma in fɔ an bɛ ninnu qualifier mɔgɔ dɔw de ta in na jugu sinon bɛɛ bɛ jamana in gɛlɛya dɔn an bɛ don min na ko bi ni fɛn fɛn filɛ jamana in ka di an bɛɛ ye mais adamadenya yɛrɛ taabolo yɛrɛ kɔnɔ maa 5 tɛ se ka jamana maga fanga ye maa 1 de ta ye bamananw y'o fɔ yan fanga fugulan maa 1 de ta don a tɛ se ka don maa 2 kun na donc an bɛ mun fɔ transition ka taa san 2 san 5 la ne ma dɔwɛrɛ kɔni fɔ ne ka laɲini tɛ n'a ma ɲa maliyɛn fanba de ko transition ka fanga taabolo ka d'u ye o tuma an k'u pousser candidat kelen ka bɔ an ka taa élection na an ka bɔ transition in kɔnɔ pewu donc dialogue in hali bi maa o maa bɛ yen k'a fɔ k'i bɛ se ka ko kɛ ka se ka na ni basigi jamana in kɔnɔna la bolo ka bɔ a bɛɛ nɔfɛ an ka bɔ furugu la ani ɲɔgɔn cɛ n bɛ segin a kan imam kana bila kɔfɛ imam bɛ se ko la imam ka wele jamanaden de don donc a bɛ se ka solution kɛ n'i ye egni 2 bɔ nin ko in na n'i tɔ b'a dɛn o a saba yɛrɛ a fɔlɔ o y'an balima filaw ye filanan o ye dɔgɔnɔw ye parce que maa fanba bɛɛ bɛ olu de ni ɲɔgɔn cɛ a sabanan o ye famille intala ye o famille intala ne yɛrɛ ko fɛɛrɛ ka kɛ kidaliko kuma in ka se ka bolo ni ɲɔgɔn cɛ parce que mɔgɔ bɛ ka ɲinɛ fɛn dɔ kɔ kidaliko in na o la n ko dialogue kuma kun ka ta kɛ fo kidali parce que mɔgɔw bɛ a kuma namu k'u pan a kunna mais a tiɲɛ kana ka fɔ siyako kɛlɛ de bɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ entre ingad maaw o ni famille intala ni ala yɛrɛ y'a kɛ ingad mɔgɔ dɔ nana kɛ gouverneur yɛrɛ ye kidali kɔnɔna la donc ni dialogue kun ka ta kɛ o yɛrɛ k'i bolo sama a balima minnu tun banna la u ka na kɔrɔ de bɛ kuma in na a kun ka ta kɛ kidali parce que tant que ninnu bɛ ka ɲɔgɔn affronter dɔ bɛ dɔ nɔfɛ ka sigi o sigiyɔrɔ la ka yira k'a fɔ nin ye jɔn ye anw de ye ta ye kidali masaya bɛ anw de bolo insécurité tɛ se ka ban et en même temps ko caman bɛ kidaliko in na donc a kun ka kan fɛrɛ ka kɛ nin dialogue kun ka kɛ kidali yɛrɛ territoire sanfɛ ka bɛɛ wele ka bɛɛ lasigi a kɛra Bamako yan ka ban ouais mais bolo ka sama hali bi u nɔfɛ i n'a fɔ président yɛrɛ y'a fɔ dayɛlɛlen don hali bi dayɛlɛlen don maa fɛn fɛn bɛ fɛ ka na i ka na donc an ka sigi ka fɔ kɛ an ka bɔ nin kɔnɔna la mais ka bɔ kuma kɔni kɔnɔ maa 2 kɔni bɛ yen kuma min bɛ olu da tant que o b'olu da n'u m'o bila n'o ye Iyad Agali ni Kufa ye olu mana sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ olu kana ka bunte de ye olu kan ka kɛlɛ Cheikh Umar dialogue in e dan b'a la k'a fɔ laɲini minnu kɛra a lawaleyali n'a kɔni kɛra k'a fɔ ko jamanadenw de y'a fɔ nin lawaleyali na kɛ diyagoya ye o kuma minnu bɛ ka fɔ ta k'a fɔ a kɛ yɔrɔw ma ɲɛ a kɛ cogoya ma ɲɛ jamanaden dɔw fana bɔra olu ko awa u ma y'a ko kɛnɛ kan olu tɛna ta ba la o kuma ni nin donna ba la jamanakuntigi diyagoyalen bɛ ka baara kɛ e ɲɛ bɛ nin bɛɛ walawalatɔ la ɲɔgɔn na cogo di walawala ka bɔ ɲɔgɔn na ni gɛlɛya de ye a gɛlɛya doni tabaga fɔlɔfɔlɔ o ye Asimi yɛrɛ de ye nka n balimakɛ da sera a ma ko ni fiɲɛ wulila bɛɛ bolo b'i kunna doni de la n'i ko k'i bɛ jamana mara tubabuw ko ten ko il peut pas y avoir 2 commandements dans un même bateau sinon il n'arrivera jamais au quai jamana tɛ se ka mara maa 5 fɛ aw bɛ k'o fɔ o dalu bɛ aw bolo k'a fɔ jamanakuntigi 5 de bɛ yen wa jamanakuntigi 1 de bɛ yen o de bɛ ka fɔ misaliya 1 de dira e ma yan sisan o ye misaliya kɛnɛkan ta de ye o ma bɔ maa da o bɔra Asimi yɛrɛ de da waati min na fanga yɛlɛma kɛra ka ban dɔw bɔ yen 18 mois yanni 18 mois ka ban mun de fɔra Asimi fɛ ko maa minnu ye coup d'état kɛ n balimakɛ da sera a ma n tɛna segin a kan nka Asimi y'o kuma min fɔ o kuma de b'a jira k'a fɔ bi fanga in a tɛ maa 1 bolo wa maa 1 tɛ se k'i sago kɛ ko ka da ko e ye président ye n'i y'a sɔrɔ ko kalafili tun kɛra ka Asimi 1 ta ka n'a kɛ président ye an filɛ ko caman kɔnɔ bi o tɛ kɛ o bon kana i ka kuma kɔnɔ sisan ka kuma in jaabi teliya la dialogue in laɲini minnu kɛra a kɔnɔna la tiɲɛ don a fɔra ko maliyɛnw de y'a fɔ ko maliyɛnw de farala ɲɔgɔn kan ko k'a fɔ ko ni laɲini de b'olu fɛ ko a ka waleya
laɲini ninnu n'i y'a ta k'a lajɛ laɲini ninnu caman bɛ yen anw tɛmɛn'a kan ka ban a kumaw kun fɔra a kuma fɔra kabiri denni waati n'o ye notamment yɛrɛ n'a o ye réduction de train de vie a fɔra denni la a fɔra ANR la n'o ye assise nationale de la refondation ye nka a fɔra ANR la ani sisan cɛ an b'a mɛn ko fɛn bɔra présidence budget la an b'a mɛn ko Asimi yɛrɛ ko bon ko ne ye nin sara in to yen i b'a fɔ Asimi dɔ to yen a ka sara la Aketo an b'a mɛn ko Asimi ko ne ye nin sara in to yen i b'a fɔ Ibrahim y'a kɛ cogoya mun na Burkina an b'a mɛn k'a fɔ ko CNT mɔgɔw ko farankan min bɛ u ka kalo sara kan n'o y'u ka prime ni avantage tɔw ye ko comme jamana bɛ nin gɛlɛya in de kɔnɔ a y'o bɔ a la fo ka na se an ye CNT mɔgɔ dɔ ka kuma mɛn n balimakɛ da sera a ma mun bɛ yen ni a bɛ na ni fitinɛ caman ye mɔgɔ dusu la ka da kan bi n'i ye cakɛdaw ta k'a lajɛ n'i ye cakɛda sigi 100 o 100 50 n'a kunkanfɛn bi olu datugulen don ka da mun kan ka da kuranko gɛlɛya kan o kuranko gɛlɛya in mun de nana n'a ye musakako de don nka bi n'a fɔra ko ka jamana yɛrɛ musaka ko ka dɔ bɔ o la notamment hali ANR y'o fɔ ko ka dɔ bɔ ministre hakɛya la nka ministre hakɛya bɛ joli la bi donc o de b'a yira an na k'a fɔ ko est ce que hali ni laɲini minnu kɛra ko jamanadenw fɛ ni ANR fana tun ye jamanadenw kumakan ye ni o ma labato est ce que nin fana bɛna labato ko parce que ko jamanadenw y'a fɔ wa o ɲininkali an b'a yɛrɛ ɲininka mun na ka d'a kan ko Dugumɛnɛ Sɔnkɔrɔ o de bɛ kiri goya la laɲini caman kɛra jamanadenw fɛ kabiri transition daminɛ na kabiri journée de concertation sur la transition na ka na se ANR ma fo ka na se bi ma o laɲiniw n'i y'u sigi 100 o 100 joli de waleyara a la joli bɛ yen ni sɔnni sigira o kan k'o kɛ ko mun bɛ jamanadenw yɛrɛ de ka basigi an'u ka hɛrɛ k'o nati k'a sɔrɔ mɔgɔ damadamani ka hɛrɛ tɛ donc ni an nana don a kɔnɔna la dialogue laɲini minnu kɛra a kɔnɔna la da sera a ma ko a fɔra ko ka mɔgɔ minnu bɛ yen n'u ye fanga yɛlɛma kɛ n'o ye colonel ye ko ka dɔ fara u ka jala kan farati de don ka da kan e yɛrɛ da sera a ma k'a fɔ ko maa dɔw tun bɛ yen olu tun tɛ colonel ye nka o kɛra généraux ye an y'a ye k'a fɔ Musa Tarawele a kɛra général ye a ka coup d'état waati de kɔnɔna la n'an y'a jateminɛ k'a fɔ président tɛmɛna Mali kɔnɔ ni o ye fanga yɛlɛma kɛ n'o ye coup d'état kɛ k'a daminɛ Musa Tarawele la ka na ATT la ka na Aya la bon ni a fɔra ko fo e ka fanga de yɛlɛma walasa i ka se ka dɔ fara i ka jala kan est ce que jamana bɛ basigi est ce que o ye garantie ye garantie min b'a to an bɛ se k'an jigi da an ka golomasiri tabaw kan k'a fɔ ko ninnu bɛ n'u ɲɛsin u yɛrɛ ka baara de ma nka u tɛ n'u ɲɛsin fanga yɛlɛma ma yalasa ka dɔ fara u ka jala kan n ko nin ye siranyako de ye ni nin bɔra jamanaden minnu yɛrɛ da nin yɛrɛ man ka hali sɛbɛn jango ko ka taa di jamana ɲɛmɔgɔ ma ka d'a kan nin ye kojugu de ye o fanga yɛlɛma mun de b'a la n'a fɔra anw yɛrɛ ka sariyasunba kɔnɔ ko tɔɲɔni dɔ de don tɔɲɔni min bɛ yen n'i b'a ta ka ɲɛsin jamana ma ni yafa tɛ k'i ma hali i su n'a fɔra ko o waleyaw kɛlen kɔfɛ de ko e ka hɛrɛ sɔrɔ sira bi dayɛlɛ o jamana kɔnɔ o ye siranya ko de ye ma bɔ maa wɛrɛ la n ko nin bɔra maliyɛnw de da mais Amadu sabali sabali oui maliyɛnw a mana kɛ maliyɛn dɔw ye sabali n bɛna s'a yɔrɔ ma n'i ko ko a bɔra maliyɛn dɔw da i b'a dɔn an y'o de fɔ n ko dialogue in a forme yɛrɛ kɔnɔna la dialogue in yɛrɛ ma bila a minɛ a kun kan ka bila minɛ min kɔnɔ a ma bila o kɔnɔ ka d'a kan maa minnu welela acteurs tɛ o ce ne sont pas les acteurs de la crise ce ne sont pas les acteurs directement concernés de la crise mais ne y'o dɔn cogo min na marifa b'u jɔn bolo e ye marifatigi kelen jumɛn ye ka bɔ ko a yɛrɛ k'a fɔ ko karisa ye marifa ta a ye nin tiɲɛni kɛ nin yɔrɔ in na a y'a kɛ ka da ni kun de ka dialogue la a bɔra k'a fɔ ko nin degun tun b'a kan a ye jamana wele ni a ka hakɛw ye jamana ma se k'a kulomagɛ o de kama a ye marifa ta e y'o mɔgɔ kelen jumɛn ye a la k'a nana k'a ka marifa ta kun fɔ n'o ma kɛ jɔnni welela jɔnniw de y'u délégué ni kɔni ye fɛn ye mɔgɔ dɔw farala ɲɔgɔn kan maliyɛnw de don i b'a fɔ anw maliyɛnw de don i b'a fɔ marifatigi dɔw fasoden ɲumanw de don u nana u y'u miirina di nka miirina bɛɛ fana ti miirina tata ye jamana baara kɔnɔna la ni miirina bɛɛ tun ye miirina tata ye jamana baara kɔnɔna la le 26 mars passé n ko jamanaden dɔw bɔra k'a fɔ ko ka fɛɛrɛ kura bila sen kan fɛɛrɛ kura min bɛ se ka kɛ sababu ye ni mara bɛ kɛ k'a sɔrɔla k'a fɔ ko an ti sira dɔ kan transition civile n ko o wolola ko dɔ la walima jamana kɔnɔ dɔ kumakan bɛ lamɛn dɔ ta tɛ lamɛn
ah c'est que o kɛra cadre min kɔnɔ o ni cadre tɛ kelen Cheikh Umar sabu wele bala bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan nka ne y'i ta fɔ yɔrɔ wɛrɛ la o fana bɛ se k'u bɔ ɲɔgɔn na. O ye tiɲɛ ni wele bilala ko bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan bɛɛ ma ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan ka d'a kan fana mun fɔra o kɛnɛ kan ni a bɛɛ ko k'a bɛ waleya surtout minnu donn'a kɔnɔ n'o ye kuraw ye parce que ne ma fɛn y'a kɔnɔ kura la n bɛ se ka n da se mun ma kuma lasurunya la ni ka tɛmɛ nin kan sɔrɔsiw mun bɛ yen n'o ye maa 5 ye colonel maa 5 k'u kɛ général ye ko a dɔgɔmani jala dɔgɔmani ko sinon hali an bɛ se k'u kɛ maréchal ye parce que o de b'a kɔnɔ ko de les élever au grade de généraux au minimum sinon hali u bɛ se ka kɛ maréchal ye donc o ka bɔ a kɔnɔ ko Assimi ka kɛ candidat ye Assimi kan ka dɔn ko nin ye duguba de ye. mɔgɔw ɲɛ bɛ nin yɔrɔ ninnu dɔrɔn de la. mɔgɔ ɲɛ tɛ nin yɔrɔ mais ko laɲini 500. laɲini dɔ b'a kɔnɔ n bɛna f'i ye a fɔra ko. laɲini 500. a fɔra ko yɔrɔ damadɔni munna mɔgɔw fana bɛ laɲini ɲumanw b'a kɔnɔ n'o de fɛ yen n ko jamanaden ɲuman dɔw de bɔra u y'u hakilina di. misala mina misala kelen d'i ma mina misala kelen d'i ma mina misala kelen d'i ma a fɔra ko Bankasi gɛlɛya min bɛ Bankasi dugu kɔnɔ bi n'o de ye kari minnu bɛ yen n'u bɛ taa Bankasi walima n'u bɛ bɔ Bankasi n'u bɔra Bankasi fɛ ka ban dekun bɛ kariw sɔrɔ walima ni kari minnu kun dannen don Bankasi kan n'u donna kuluwo ni ɲɔgɔn cɛ kari bɛ tunu kari tɛ ye ko ka lakana sabati a sira kan o ye ko kura de ye o tun tɛ ANR kɔrɔ o ye tiɲɛ de ye o fana kan ka kɛ de o donc o yɔrɔ la an b'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛna Bankasika dɔw sen donna ni sigikafɔ in na olu y'u ka gɛlɛyaw fɔ fura mun bɛ se ka kɛ sababu ye ni solution sɔrɔ a la ni minisiri ciliko kuma olu tun bɛ sigikafɔ tɛmɛn'o kɔnɔ nka fɛn mun ye ni Assimi ka candidature ye ne b'a fɔ personnellement dekun de don ni Assimi sɔnna ka don a fili da fɛ ATT ye fanga bila waati min na a ko a ma ko kuma gɛlɛya bolo a ka mara la ka tɛmɛ transition marali kan nka Assimi bɛna dɔn k'a fɔ ko transition yɛrɛ marali ka nɔgɔn ka tɛmɛ i ka kɛ président démocratiquement ye Mali kɔnɔna la parce que ni Assimi donna nin da fɛ gɛlɛya o gɛlɛya bɛ yen n'o ma ta k'a sɛgɛrɛ gɛlɛya o gɛlɛya bɛ yen n'o bɛ ale yɛrɛ ni diɲɛ maa cɛ gɛlɛya o gɛlɛya bɛ yen n'o bɛ ale ni politiciens yɛrɛ dama fana ni ɲɔgɔn cɛ marabolo yɛrɛ kɔnɔna la a bɛna o gɛlɛya o bɛɛ de ɲugu bɛna wuli ni ɲaga ye ni a sɔnna ka don nin da fɛ sinon ni jamanadenw n'a sɔrɔ ni jamanadenw de bɔra e y'a fɔ cogo min na ni jamanadenw de bɔra ko malidenw de ko peuple u b'a fɔ cogo min na ko peuple de ka kuma don ko Assimi ka candidat a ma se an ka taa élection na bilen o ye peuple ka choix de ye directement o k'a ta dɔrɔn k'a kɛ président ye u k'a confirmer siɲɛ kelen parce que o ye peuple kumakan don élection yɛrɛ ye mun ye la volonté du peuple donc ni expression du peuple n'o de ye élection ye n'o peuple kelen bɔra bi yanni élection yɛrɛ ka labɛn ko Assimi ka k'a ye o ka Assimi ta k'a k'a ye dɔrɔn. d'accord oui Ousmane n'i ye nin jateminɛ kɛ sariya fana de bɛ ko caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya furanjɛla fanga in charte de la transition a fɔra k'a fɔ ko ale ko jamana ɲɛmɔgɔ ninnu tɛ se k'u kanbɔ fanga nɔfɛ nka dialogue la jamanadenw ko u b'a ɲini Assimi Goïta k'i kanbɔ wa ko colonel hali n'a sɔrɔla o tɛ charte la nka nin yɔrɔ ninnu charte ni dialogue bɛna fara ɲɔgɔn na nin yɔrɔ la cogo di Assimi n'a ye nin lawaleya k'a fɔ a fɔra ko ne kan kanbɔ charte ko k'a réviser o kuma na baara bɛna nɔgɔya Assimi bolo ni charte fana nɔgɔyara wa yɛlɛmana wa. Baro ko ye min ye n delila ka min fɔ a mɛnna o de ye k'a fɔ gɛlɛya fanba ye min ye o de ye an bɛ to ka minnu fɔ an k'u waleya kɛta ni fɔta ka ɲɔgɔn bɛn n'i ye n balimaw ka kuma lamɛn sisan kɛrɛnkɛrɛnnenya Ismaila Fane a kumana bɛnɲɔgɔnya cɛ bɛn walima seginɲɔgɔnma n'o ye réconciliation ye n ko jamana yɛrɛ furancɛla fanga yɛrɛ n'i ma fili a bɛ san 2 bɔ sisan u kɛn bɛ ka dɔgɔkun dɔ ta san kɔnɔ k'o kɛ seginɲɔgɔnma dɔgɔkun ye semaine nationale de la réconciliation yɔrɔ jamana bɛ wari de don a la bon a dɔgɔkun kɔnɔ lajɛw ni fɛn dɔw bɛ kɛ nka yɔrɔ n'i ye o lajɛ o ye an ye taabolo kɔrɔ minnu lagosi o y'o de ye o ka lajɛ dɔ kɛ mɔgɔ dɔw bɛna ka bɔ fan dɔ fɛ ko dɔ bɛ kɛ nka tiɲɛ yɛrɛ la i b'a sɔrɔ kisɛ la o tɛ yen bawo n'i b'o sugu kɛ o ma se lajɛba ni fɛn ma o bon lajɛ in bɛ kɛ a dɔgɔkun kɔni bɛ tɛmɛ ten nka tiɲɛ na seginɲɔgɔnma tɛ o i b'a ye jamana kɔnɔ dɔw bɛ yen furugufurugu bɛ yen funtɛni bɛ yen i b'a ale dɔw tɔgɔ fɔ sisan misaliya a ye jamana ɲɛmɔgɔkɔrɔ dɔ tɔgɔ fɔ kunnafoni dɔ y'a jira k'a fɔ ta kɛra a nɔfɛ a ma sɔn yɔrɔ ale y'a jira k'a fɔ fɛɛrɛ bɛɛ kan ka kɛ walasa hakilina min b'o la o ka se ka o la nka ni fanga mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen o t'a fɛ o tɔgɔ yɛrɛ ka fɔ o ye fanga
bon e bolo ko a ye san jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ don miiriya dɔnniya dɔ b'a la nka kolatigɛda dɔ yɛrɛ kuntigi n'o ye institution dɔ kuntigi ye o de t'a fɛ o tɔgɔ ka fɔ a ma dogo baw a y'a fɔ ka kuma dɔ la ko ɲɛmɔgɔw bɛɛ tɔgɔ bɛ se ka karisa o tɔgɔ kuma b'a yɛrɛ karisa a t'o tɔgɔ fɔ ka d'a kan o ma fɛn kɛ ni kuma dɔ la n'o y'a sɔrɔ tɔgɔ b'a la ko seginɲɔgɔnma bɛ yen k'an ka taa sigi ka fɔ nka e b'a la e bɛ ka lagosi de yɔrɔ kuma dɔ la a b'i kɛ cogo dɔ la dɛ o kɔrɔ kuma minnu bɛ ka fɔ n'o y'a sɔrɔ o don min bɛ sanfɛ n'o tɛ ko kisɛ yɛrɛ don yɔrɔ o tɛ kɛ o kuma i ye hali o min fɔ sisan n'o ye dɔw ka taa fɔ ko ka yɛlɛma don marasɛbɛn n'o ye sariti ye k'a fɔ yala gɛlɛya tɛna k'a la wa ne ma da n'i ye ko tɛmɛnenw lajɛ ni gɛlɛya b'a la bawo ko latigɛbagaw minnu bɛ ko latigɛ u b'u ka kow kɛcogo dɔn bon min yɛrɛ bɛ marabolo kuntigiya la bi o y'a fɔ kabi sigikafɔba fɔlɔ min kɛra n'o yɛrɛ de wulila marasɛbɛn tali la n'o ye sariti ye yɔrɔ sigikafɔba dɔ de kɛra o concertation national dɔ de ma kɛ wa o kɛnɛ kan o daminɛ la marabolo kuntigi o y'a sɔrɔ ale ma jɔyɔrɔ in sɔrɔ bi yɔrɔ u kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye minnu ye a yira k'a fɔ k'a ko bɛn kɛra min kan ka ko wɛrɛ taara k'a la wa kuma wɛrɛ b'a yira ko caman bɛ kɛ ten o yɔrɔ e filɛ ka min fɔ sisan ne ma dɔw la n'i ye ko tɛmɛnenw n'i ɲɛma da olu ma k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ k'a la ni fangatigiw y'a bila yɔrɔ min na ala kelen de bɛ se ka u lajɔ n'o tɛ n'olu a dan ye dɔrɔn olu k'a fɔ an bɛ nin kɛ bon e bɛ ka yɔrɔ min fɔ sisan n delila k'o kuma fɔ yan mɔgɔ bɛ yen min yɛrɛ da donna sariya sun sɛbɛnni na olu delila k'o kuma fɔ i filɛ ka hali min fɔ ko marasɛbɛn y'a yira ko minnu bɛ fanga la k'u tɛ se k'u kanbɔ ko nka ko minnu taara sigikafɔ la olu y'a yira ko u k'u kanbɔ ko ka tila ka yɛlɛma yɛrɛ don ni sɛbɛn bɛ se ka yɛlɛma k'u k'a yɛlɛma o bɛɛ kun ye pour que ka sira di marabaaw ma ni marabaaw ye min kɛ ala ta kɔ bi bon jamanaden caman ta ye u ta sigikafɔ ninnu kɛnɛ kan olu miiriyaw kɔnɔ ko dɔ kɔni bɛ kɛ ten n'o tɛ ko kisɛ yɛrɛ ye min ye bon u yɛrɛ bɛ taa kuma dɔw fɔ kuma dɔ la minnu bɛ ɲɔgɔn cɛ o kɛra sigikafɔ tɛmɛnen parce que sigikafɔ tɛmɛnen a y'a assignation la dɔw n'i ye éducation civique et morale ta sisan n'o ye ka denmisɛnninw faso kanu don o la ani kɛwale o bɛ kɛ kalanyɔrɔ la olu hakili k'o dabilala de olu taara o kuma fɔ yen dɔw yɛrɛ taara fɔ ko ka ni mɔgɔ ye kojugu dɔ kɛ k'a jɔ k'a faga n'o ye peine de mort ye ko k'o don sariya la a ma bɔ a la o ma aboli fɔlɔ a bɛ yen jamana ye kɔni ye bɛnkan dɔ ta ni fɔ n'o ye u b'a fɔ ma ko moratoire nka a ma bɔ sariya la bawo kabi alifa fo ATT ni faamaw y'a ɲini k'u b'a bɔ a la i b'a sɔrɔ an ka jamana mɔgɔ dɔw bɛ wuli kɛnɛ na diinɛmɔgɔw k'a yɛrɛ k'a fɔ u ma jɛn ni a bɔli a la o ma a to a la hali n'a tɛ ka waleya o kɔni mɔgɔw yɛrɛ bɛ taa kuma fɔ lajɛ kɛnɛ kan kuma minnu bɛ a bɛna fɔ u tɛ jamana misali an ye min fɔ sisan fangintɔnw cili an ko o ye sigikafɔba min kɛra n'a fɔra ko minnu yɛrɛ y'a labɛn ni a kun dɔ kun ye ko i n'a fɔ sinaw ko dɔ kɛra sigikafɔ la ko wari de bɛna tiɲɛ ko ayi ko k'a kɛ ko sen in ta a bɛna diyagoya hali maa min bɛna mara kɛ kɔfɛ jamana ɲɛmɔgɔ nata kan n ko o kuma fɔlɔ b'a fɔ ko ka fangintɔn ci san kelen kɔnɔ n'o ma kɛ halisa e taara e min ye fasoden ye n'o y'a sɔrɔ i ka kɛta ma tunu i la n'e taara segin o kuma ka lajɛ o la yen yɛrɛ e ma ɲina ko dɔ kɔ o ye kelen o sigikafɔ tɛmɛnen na an y'a fɔ ko tun ko ka yɛlɛma don bɛnkan na o m'o de fɔ wa l'accord nka marasɛbɛn mayɛlɛmatɔ n'o ye charte amendetɔ i ye kuma min fɔ sisan o b'o de kɔnɔ o charte amendetɔ la a fɔra ko minnu bɛ mara la ko u tɛ se k'u kanbɔ o de tɛ yan ani k'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko ni farancilafanga yɛrɛ ɲɛmɔgɔ n'a tɛ yen i n'a fɔ en cas de vacance de pouvoir o tun t'a kɔnɔ fɔlɔ o charte amendelen de o kɛra o y'a sɔrɔ sigikafɔba kɛra k'a fɔ ni ale tɛ yen sisan farancɛ wasabolo ɲɛmɔgɔ bɛ se ka bila a nɔ la i ye nin yɔrɔ min fɔ a kuma fɔra a kuma o a fɔra ko farancilafanga ɲɛmɔgɔ ani n'i ma fili a ka dankan bon dankan in tɛ yen bilen nka marasɛbɛn y'a kuma fɔ bon tuma dɔ la a tun bɛ yen yɔrɔ min bɛ ɲɛmɔgɔ la bi ale de tun tɛ dankan ye wa nka ale kɛlen ka na ɲɛmɔgɔ yɛrɛ la sisan da donna yɛlɛmani ko kuma a jɔyɔrɔ in tɛ bilen sa nka marasɛbɛn da donna a la ko n'i ma fili ale n'a ka dankan k'u tɛ se k'u kanbɔ a kuma dɔw ko b'a jira k'a tɛ se k'a kanbɔ nka a fɛmɔgɔ dɔw bɛ yen olu y'a jira ko ayi dɛ k'a bɛ se k'a kanbɔ dɛ ko k'a fɔra ko le président de la transition
frontila fanga ɲɛmɔgɔ nga a tigiw ka fɔ cogo la u ye kuma dɔ a dɔ bɛ wasabulon kɔnɔ ye CNT kɔnɔ ye a dɔ minɛlen bɛ sisan nka u bɛɛ tun ye lafasabaw ye u ka kuma b'a yira k'a fɔ ko ni min bɛ bi n'a ye walan bila i n'a fɔ marasɛn b'a yira k'a fɔ n'ale tɛ yen n'a ye walan sɛmɛ ka fini to yen ani y'a faamu bawo sɛbɛn b'a fɔ ko kalo hakɛ dɔ b'a bolo kalo 6 don nka ko furancɛ fanga b'a ta ye kalo 4 ye yɔrɔ o kuma fana sɔrɔlu kɛra a kuma la o la olu ka miiriya in b'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya t'a la marasɛbɛn ta u bali k'a kɛ bon a fɔra de ko a ɲɛmɔgɔ nka yɔrɔ dɔ wɛrɛ ka fɔ cogo la hali minnu yɛrɛ da donna a sɛbɛnbaga fɔlɔfɔlɔw olu ye ko a kɛra miiriya min o de ye k'a fɔ e bɛ ka min fɔ sisan minnu bɛ yen u tɛ se k'u kanbɔ nka ninnu ye a yira k'a fɔ ko bɔda bɛ yen o yɔrɔ sariya kow ta ni ɲɔgɔn sɔsɔ nana ka ban ne yɛrɛ ma o kun ye k'a fɔ sigikafɔ la k'o bɛ taa fɔ bawo sariya sun kura talen an ye dɔw fana bolo o yɛrɛ ye furancɛ sabula mɔgɔ dɔw ye ko sariya sun kura tara ka ban an donna jamafɛn 4nan kɔnɔ n'o ye 4 république ye o tuma furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ka kɛ cɛbɔ ye ko foyi t'o bali o kuma ma fɔ wa o kuma fɔra n'o kuma fɔra yɔrɔ o kɔrɔ sɔsɔli t'a la bilen ko furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ bɛ se k'a kanbɔ munna ka taa segin o kan bilen o b'a yira n ye min f'i ye tuma caman ni mɔgɔw bɛ dusu de bɛ yen ka tɛmɛ miiriya kan ni mɔgɔw taara sigikafɔ la kuma caman u bɛ to o kuma de fɔ ka ɲina ko yɛrɛ sɛbɛ kɔ u yɛrɛ min fɔ n'o ye ɲangibaliya k'o kɛlɛ n'o ye impunity n'o bɛ kabi san caman jamana kɔnɔ ka sinsin o kan ani faamaw mana kuma min fɔ o ka waleya a kana kɛ ten kuma dɔ bɛ fɔ nka ni ko kɛra ten o y'o bannen ye ni min ye marabagaw jɔ u b'o waleya ni min y'u jɔ u b'o bila o sigikafɔba ninnu kan ka sinsin o de kan kosɛbɛ ka tɛmɛ u bɛ taa segin ko wɛrɛ minnu kan. D'accord ayiwa Ismaila n'i ye jateminɛ kɛ a fɔ min ma ko ka dɔ bɔ jamana ka musaka la an hakili la an y'an da tun a la nka kosa in na da donna kosɛbɛ jamana kolatigɛ cakɛda dɔ ka musaka ko la kuma cayara kosɛbɛ an y'a ye hali premier ministre kɔrɔ Musa Mara fana y'i da don a la kosani na k'a fɔ CNT mɔgɔw bɛ fɛ ka halisa musaka ko in ka dɔ fara a kan kuma bɛɛ kosani na an b'a ye a bɛ kuma musaka ko ka jamana ɲɛmɔgɔw ka dɔ bɔ musaka ko la terrain de vie de l'État in ko ka dɔ bɔ a la nka a kuma fɔra dialogue fana kɔnɔ ni président ko a bɛna nin don ba la awa CNT bɛna jɛ ni nin ye cogo di olu dun fana filɛ sariya de bɛ hali ni nin kɛra lawaleya sariya bɛ bɔ olu de fan fɛ k'a lawaleya k'a kɛ sariya ye awa nin ko in fana bɛna tɛmɛ CNT ɲɛkɔrɔ cogo di CNT bɛna a yɛrɛ ye ninnu kɔnɔ cogo di u fana ka musaka ko ninnu ani Musa Mara kosa in na a ko institution min don présidence ni primature u bɛɛ ka wariw ka ca awa jamana ɲɛmɔgɔw bɛna furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw bɛna sɔn ka dɔ bɔ u ka musaka la dialogue in kɔfɛ wa i dan b'a la. Ne m'a f'i yan n ka kuma kɔnɔ na maduru fanga an bɛɛ ka jɛ ka ko kelen kɛ dɔ bɛ ta kan e k'a fɔ ko ne ka dɔ bɔ n ta la a ma nɔgɔn dɛ parce que problème bɛ yɔrɔ min na an ka nin kɛlɛ révolution tiɲɛna depuis don min na président la Mali kɔnɔ démocratiquement avantage fɛn fɛn tun b'o ye o n'a ka gouvernement depuis ninnu nan'u ɲɛsin o ma dɔrɔn ne y'a dɔn k'a fɔ ko révolution tiɲɛna. o ma yɛlɛma don a la. Yɛlɛma kelen ma don a la même président ka 150 in fɔ ni souveraineté in n'a ye 100 millions ta forages bɛ ka sala k'a di ko ɲuman don mais a tun ka bila trésor kɔnɔ baara ka kɛ n'a ye o de tun y'a sɛbɛlama ye donc a kɛ to bɛ kuma kɔnɔ ji kun fana ye n y'o de fɔ n ko ko ɲumanba don mais a sariyalama a tun ka bila trésor kɔnɔ a tun bɛ dɔn k'a fɔ ko jɛ kɛra kan mais baara ka kɛ n'a ye jibontɔw ka di mɔgɔ ma ko ɲumanba don mais don dɔ kɔlɔn selen don ka don dɔ minɔgɔni ma kɔnɔ o tɛ baasi ye CNT ka nin musaka ye n'i ma fili CNT ɲɛma kɔrɔ dɔ bɛ a kɔlɔlɔ la assemblée pardon merci assemblée ɲɛma kɔrɔ dɔ bɛ a kɔlɔlɔ kɔrɔ a ka questeur dɔ b'a kɔlɔlɔ kɔnɔ donc olu ye o avantage ta n'i ma fili ni filila ka rectifier tabali kan san 3 kɔnɔ walima san 3 kɔnɔ n bɛ se k'a fɔ ten u yɛrɛ y'a ye k'a fɔ sisan kirini woya wulilen bɛ nin ko min na sisan donc u y'a essayer k'u bɛna bila forme kɔnɔ ala barika la
an ka cour constitutionnelle ɲɛmaa y'a jira k'a fɔ u y'a dilan cogo mun na u ka bayɛlɛma dɔ don a la a ma rejeté dɛ yɔrɔ dɔw bɛ yen bayɛlɛma ka don olu la i n'a fɔ président kumana CNT président kumana fond de souveraineté kan a yiralen don olu dagalen don président jamana ɲɛmaa de donc u ta ka kɛ fonds spéciaux ye n'i ma fili bon maintenant o kɔrɔ ko n'u ye yɛlɛma dɔrɔn en même temps u ye wari min fɔ u mago bɛ wari hakɛ min na u k'o fana préciser donc u b'a yira k'a fɔ à 90% u ka laɲini bɛ tɛmɛ n ye nin fɔ n ko nin bɛɛ bɛna kɛ jamanadenw ka ɲɛkumu de kan jamanadenw ka tɔɔrɔ parce que anw tɔɔrɔlen don sɛgɛn b'an kan balo da ka gɛlɛn an tɛ ka courant sɔrɔ maa mun kɛra ka an ɲɛji cɛ n'a nana k'a fɔ ko ka dɔ bɔ olu ka musaka la maa ka sɔrɔ o wasanbulon kɔnɔna la CNT la o ka n'a fɔ ko dɔrɔmɛ kelen tɛ bɔ olu ta la CNT ɲɛmaa ma sanction ta o kama o ma wele o ka yafa deli jamanadenw fɔ k'a yira k'a fɔ parce que kuma ni fili tɛ ban sinon maa mun don ne ka bonya b'a kan kosɛbɛ M5 liti la n ka bonya kun b'a kan kosɛbɛ a kunkolo ka ɲi intelligence b'a la mais kuma ni fili tɛ ban tant que i bɛ kuma fili min a kɔnɔ ne ɲɛna ka segin kɔ parce que a ye kuma mun fɔ nin ye kuma belebele don kuma min bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ ka jama yɛrɛ su a y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ ka jama yɛrɛ su ka bila o la mais n'i ma sɔn o si ma hali bi i tɛmɛna n'o kuma tɔ ye ka sara don donc u ka train de vie transition olu kun kana ka a ma se ale kun ka fɔ olu ye olu kun bɛ o dɔgɔya de o la jamanadenw tun b'u yɛrɛ ye révolution in kɔnɔ k'a yira k'a fɔ ko mali kɔrɔko kuma min fɔra ja an mago b'a la bon comme jamanaden fanba fɛnɛ talen don ni passion ye et puis mɔgɔ ko de b'u la kosɛbɛ parce que ni maliyɛn yɛrɛ ye mɔgɔ ko dabila diɲɛ don o don an k'an ɲɛsin sɛbɛ ma kɔlɔlɔ man ka jamana in kɔnɔ a bɛ bɔ yen sinon n'i ye burukina ta k'a lajɛ an b'o kɛ exemple ye n'a fɔra olu de nana exemple ta anw kan mais olu ka président bɛ ka na ni révolution in cogo min na o n'an ta cɛ ka jan parce que ale kelen de don an dun duuru de don et maintenant an dun bɛɛ bɛ ko dɔ ɲɛmɔgɔya kunna président ma fɛn bɔ a ta la premier ministre ma fɛn bɔ a ta la. Ah, président ye fɛn bɔ a ta la. non ne tɛ se k'a fɔ président ye fɛn bɔ a ta la parce que problème bɛ yɔrɔ min na fana ka fɔ kɛ. bon a ye dɔɔnin min bɔ a la. ne kun mago b'a la a ka bila trésor a ka bila trésor ka compte de la donc ne kun b'a dɔn k'a fɔ président dɔ bɔ a ta la d'accord basi t'an ka tɛmɛ n'o ye président dɔ bɔ a ta la premier ministre fɛn ma bɔ o ta la a fɔra ko ministère kɔnɔna la ko pourcentage dɔ ɲɔngiri la ko mun tun bɛ d'u ma ala ne ko sari an bɛ jamana min kɔnɔ. mais Asimi ko ministres tɛ ka sara o fana i b'a sɔrɔ mɔgɔw t'o kalama nka président y'a fɔ mɔgɔw bɔra kalama. président m'a fɔ ko ministres tɛ ka sara fara de ko u ka budget la dɔw ɲɔngirila ka b'u ka budget la k'a fɔ ko ministres tɛ ka sara. ministres dɔw t'u ka sara sɔrɔ a waati la ko k'u ɲininka. président yɛrɛ a tɛ ka sɔrɔ a waati la i n'a fɔ fonctionnaire dɔw fana tɛ k'u ka sara sɔrɔ a waati la sara bɛ se ka retard ta o. donc bɛɛ bɛ se ka don. mais a ma fɔ k'u tɛ ka sara dɛ a fɔra ko sara u t'a sɔrɔ waati la donc k'u ka sara bɛna retard la mais o kɔrɔ tɛ k'u tɛ ka sara sɔrɔ non. bɛɛ ka sara bɛ ka di. donc o b'a jira k'u bɛ ka sacrifice de kɛ. i y'a faamu. n k'a fɔ président ka kuma la n'i y'a faamu. an ka premier ministre kɔrɔ bɔra ka kuma mun fɔ i da magara la question kɔnɔna la CNT ka musaka ko ni fɛn ninnu juste ka se que a ye mobili ko kumaw fɔ ko 2 milliards bilalen don u nɔfɛ u yɛrɛ mobili ni fɛnw san mobili in yɛrɛ bɛ CNT kɔnɔ depuis 2023 depuis an ma don 2024 kɔnɔ mais mobili ko in ne t'o kɛ baasi ye parce que en réalité commission ɲɛmɔgɔ bɛ circuler mobili minnu kɔnɔna la a caman man ɲi a caman bɛ panne na ne yɛrɛ bɛ se k'o seereya tigɛ o ye tiɲɛ ye donc n'a ma ɲa jamana ka baara bɛ ka kɛ donc n'u bɛ ka nin baara kɛ u bɛ voyage ni fɛnw kɛ mobili ninnu na a ka kan mobili in ka changer mais an b'a wagati kɔnɔ wa bon n'a a kɛra wagati kɔnɔ wagati min ka gɛlɛn an ma n'a bɔra est-ce que jamanadenw tɛna su u kama tuguni wa sinon en réalité mobili ninnu moi personnellement mobili ninnu mago bɛ falen na. e y'u ye. ɲɛ. e caman ye. a ka ca ni 20 ye. i bɛ k'a faamu wa. u man ɲi. i y'a fɔ non mobili mun bɛ commission ɲɛmɔgɔw bolo a mobili baden de man ɲi maa yɛrɛ bɛ yen ni o yɛrɛ t'a bilala panne na ne yɛrɛ ka mobili ye sinko ma. i y'a faamu o b'a ka course kɛ ne yɛrɛ t'a la o tɛ b'a ko la jamana in ko don mais n bɛ ka mun f'i ye dɔrɔn a ka kan u ka train de vie n'a président ka dɔ de jigin ka bɔ a ta la jamanadenw yɛrɛ k'a dɔn a ka bɔ dala kuma na. a ka kɛ i bɛ taa ɲɔgɔn ye k'a ka sara dɔrɔn ta. a banna
ministre bɛ ten n'a fɔra bɛrɛ t'aw jɛ 2 millions na e ni ala na CNT au moins 500,000 francs o bɛ wasa kɛ ni ministre ta k'a lajɛ avantage wɛrɛw b'u ye minnu ka saraw tɛ kelen ye. mais i dan b'a la k'a fɔ jalaw kɔfɛ terrain de vie de l'état réduction min fɔra a bɛna lawale e yɛrɛ bolo. a bɛ se ka lawaleya. oui ka jalaw min kɛra sisan recommandation minnu kɛra Ismaël Fane e ka jate la a kan ka daminɛ yɔrɔ jumɛn ni jamanadenw mago b'o la bi kosɛbɛ. a bɛ daminɛ président na ka jigin parce que bɛɛ bɛ ɲɛmɔgɔ de suit. sɔrɔ ni bɛɛ ko ko CNT waati ne b'a fɔ ko bingra d'accord sisan bɛ n b'a fɔ ko bingra CNT mɔgɔw kan dɛ parce que déjà n'a bɛ daminɛ a bɛ daminɛ Kulubali ka jigin mais ni bɛɛ y'i ɲɛsin CNT dɔrɔn ma n b'a fɔ ko bin kɛr'u kan parce que munna dɔw ka avantage b'u bolo donc u fana ka avantage minɛ Madu la parce que n y'o de fɔ dɔ de fana ye coup d'état kɛ n'u y'a ɲɛmɔgɔ ye donc o bɛ se ka sɔrɔ a ta ma cogo di a ma nɔgɔn dɛ bon donc fo ka nin de jateminɛ n ka kuma ye nin de nin bɛɛ la n ko u ka candidat kelen b'u ni ɲɔgɔn cɛ an bɛɛ u ka taa élection an ka taa élection na o de bɛ se ka an bɔ nin bɛɛ kɔnɔ mais tant que n'an ma taa élection na an bɛ transition in de kɔnɔ dɔ b'a bɔ e ta la fɛn tɛ bɔ ne ta la de Jalo ça c'est clair dɔw bɛna fɔ ko kuma ko jamana ko tɛ wa non ni jamana ko don depuis au début a bɛ bɔ a la ka jigin a bɛ bɔ a la de parce que ninnu tun mana ka daminɛ président ka jigin fo ministre ka na fo CNT membre la ninnu tun mana ka gouvernement kɔrɔ mun bɔra yen Ibrahima Boubacar Keïta ka avantage minnu tun b'olu ye ninnu tun mana k'o sɔrɔ depuis u na kuma donc o b'a yira k'a fɔ poche kɔnɔna ko b'a la o kuma in de ye tiɲɛ ye hali n'a ka kunna tiɲɛ de don i y'a faamu donc ni révolution tun bɛ yen changement de tun bɛ kɛ an b'an yɛrɛ Mali kura kɔnɔ mais an bɛ Mali kura de kɔnɔ fan bɛɛ fɛ même an ka administration kɔnɔ directeur minnu bɛ yen directrice minnu bɛ yen avantage minnu bɛ d'u ma service daw la dɔw kana ka bɔ nin bɛɛ la parce que an bɛ crise de kɔnɔ donc an dun gulonnen don an ka fɛn caman gulonnen don kɔfɛla la n'a ni maaw bɛ ɲɔgɔn na furugufura an ko k'u bɛ bin an kan k'an tɛ jɛn n'o ye tuguni donc a ma se yɛrɛ hali jamanadenw yɛrɛ k'a fɔ ko autorité ka dɔ b'u ka terrain de vie la o kana k'a bɔ a la u yɛrɛ ye k'a d'u yɛrɛ ye de. d'accord e bɛ se ka mun tugu a la ka kuma kuncɛ joona yalima nin dialogue in bɛ se ka kɛ woso kalama ye a lawaleli bɛ se ka kɛ woso kalama ye jamana ɲɛmɔgɔw tɛgɛ wa dakuru ɲɛ kelen na Ismaël Fane. a kɛra ye parce que maa minnu taara fɔ ko ka transition kɛ san 2 ka taa san 5 la walima k'u kɛ général ni fɛnw ye donc olu ye tulu kalama bila u tɛgɛ kɔnɔ ka ban jamanadenw sigilen ɲɛ b'o la donc an bɛ mun fɔ dɔrɔn ala ka jamana ye ala ka suma ka jamana ye kanu don jamanaden bɛɛ lajɛlen la ɲɛmaa minnu b'an kunna ala k'u sɔn hakilila ɲuman na mais Jalo n bɛ kuma kelen kɔni f'i ye maa fɛn fɛn b'a ɲini ni fanga ye k'a fɔ k'i b'a déstabiliser walima k'a fɔ k'i b'a dafiri tuguni marifa ye walima ko wɛrɛ ye ala ka n'o cɛ jan o t'an si arranger parce que ɲɛ wɛrɛ ɲɛ bɛ Mali la mun tɛ an yɛrɛ ye parce que ni y'an bila sira dɔ de kan n y'o de fɔ kɛrɛnkɛrɛnla an donnen filɛ nin AES yɛrɛ kɔnɔna la k'a fɔ ko an bɛna fosi cogoya dɔ la ka fanga fɛn ninnu bolo cogoya dɔ la a ma nɔgɔn dɛ n'o kɛra fɛn bɛ yɛlɛnna ɲi tɛ mun da an ka hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ. ayiwa Cheikh Umar nin dialogue in lawaleyali bɛ se ka kɛ gɛlɛman ye jamana ɲɛmɔgɔw bolo wa walima n'u k'u y'a waleya a bɛ se ka na ni furukufuruku ye minnu ko k'u ma y'a kɛnɛ kan an tulo b'a la fana k'a fɔ jamana kɔ kan dɔw bɛ fɛ ka jɛkulu wɛrɛw sigi ye ni maaw bɛ k'a ta ni ba ye bi kosɛbɛ ko fo civil fanga de ka sigi. Amadu ni dialogue in ne yɛrɛ ni ye ne ɲininka dɛ ni ye ne ɲininka ni ne ye n sɛmɛ sigikafɔ tɛmɛlenw la notamment n bɛ sɔnni sigi mun kan o ye assise nationale ye ka d'a kan assise nationale la ni la délégué maa sugantilen 160 ne ma fili walima 90 don o de bɔra dafɛ dugu la ka na ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ ka enquête ne ma fili nka assise la o fanga bonyana maa mun sen donna o baaraw la ka d'a kan waati politique tɔn bɛɛ sen donna a la donc an bɛ se k'a fɔ ko o kɛra jamako ye ka tɛmɛ nin dialogue in kan nka hali o assise yɛrɛ o ye laɲini minnu kɛ o laɲini fana a fɔra k'a bɛɛ tɛ se ka kɛ ko nka ko minnu bɛ kɛ ni o ye laɲini kumabaw ye o laɲini kumabaw yɛrɛ an y'a ye k'a fɔ minnu tun kan ka se ka waleya yanni bi ka se olu ma waleya donc n'olu ma waleya est ce que est ce que ne bɛ n jigi sigi a kan k'a fɔ ko hali ni mun fɔra ko a bɛ waleya ne b'a fɔ ko ayi ne jigi t'a kan k'a fɔ ko a bɛ waleya nka komi kuma dɔ fɔra kuma kɔnɔ jamana ko fana don jamana marabagaw n'u ka fɛɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na jamanadenw bɛ wele k'u ɲininka olu b'u ka hakilina di ka da u ka degun kan donc ni minnu waleyara a kɔnɔ an b'an sigi an b'o de lajɛ ni a kan ka tɛmɛ sira min fɛ
jamana ko de don an bɛ jɛ an b'an bolo fara ɲɔgɔn kan an bɛ tɛmɛ n'o sira fɛ nka kuma laban kuma na ne kɔni ne ye mun ye nin la a ka kan maliden k'i ɲɛsin baara ma ka kuma jɔ ni transition in kun tɛ kuma waati ye ni transition in kun tɛ labɛn kɛ waati ye walima ka plan dɔw bɔ k'a fɔ ko an bɛ taa ni politiki sira dɔ ye non transition in an ye kɛlɛ kɛ ka IBK kɛlɛ yɛrɛ fanba kun bɛ mun kan ko jamanadenw b'a la ka bɔnɛ u nin na donc ni transition nana o kɔnɔna la transition kan k'i ɲɛsin jumɛn de ma an kun b'an ka don ni gɛlɛya in bɛɛ kɔnɔ sisan kun t'a sɔrɔ an tɛ nin kɔnɔ sisan kan ka sɔrɔla k'a fɔ ko jamana marabagaw ɲɛsin minɛn sanni ma i b'a fɔ u y'a daminɛ cogo min na ka di sɔrɔsiw ma ka jamanadenw lakana ka kalafili kɛ k'a ban ka taa k'u sigi k'u dabɔ kuma na hali n'olu yɛrɛ tun b'a fɔ k'u bɛ kɛ candidat ye mɔgɔw tun b'u wele an kun tɛ se yan an ka bi mun y'a se yan parce que a tiɲɛna de nka minɛn dɔ jɛngɛnna hali sisan a kɔnɔfɛn ma bɔn ni Asimi ni a ye an ka ladilikanw lamɛn maa minnu b'a la k'a fɔ a ɲɛna u k'u yɛrɛ kɛ généraux ye mɔgɔ caman y'u yɛrɛ kɛ généraux ye Mali kɔnɔ yan olu tilala ka bila kɔlɔlɔ la k'u ka général grade t'u la ni a b'an ka kuma lamɛn mɔgɔ minnu b'a la k'a fɔ ko u ka charte révisé ko a ka kɛ candidat ye ni a b'an ka kuma lamɛn a kana k'a ye hali n'a ma ye k'a bɛ k'a ye a ka k'a ye cogo la mun bɛ bɛn malidenw ma k'a sɔrɔ ale kɛlen kɔfɛ fanga tigi ye k'a sɔrɔ furukufuruku tina kɛ sababu ye k'a ka mara ɲɛ bɛ sira wɛrɛ jumɛn na ni Asimi bɛna kɛ candidat ye mais sira wɛrɛ bɛ yen a ka kalafili labɛn dɔw ko charte tɛ kuranɛ ko k'a bɛ se ka réviser n'o révisera o gɛlɛya bɛ min ni Asimi y'i kanbɔ dɔw ko jamanaden tɛ wa a finitigi don a bɛ se k'i kanbɔ o gɛlɛya bɛ min Cheikh Umar komi nin n'a ɲɔgɔnna caman n balimakɛ y'a fɔ cogo min na ni jamana marabagaw ye ko bila yɔrɔ min na Ala de bɛ se k'a wuli ka bɔ yen an bɛ waati min na ko bi nka si fana bɛ Ala de bolo Asimi an bɛ don min na ko bi a ka kalafili labɛn mɔgɔ fanga ɲini tɔn minnu bɛ yen n'u bɛ taa kalafili la a ka kalafili labɛn jɛlenya la maa mun bɛ yen ni o ni fanga ka kan fanga ka ta k'a di a tigi yɛrɛ ma a kana kɛ ko parce que bi ne bɛ transition kɔnɔ se dɔ bɛ ne ye walima ne ka mɔgɔ dɔw bɛ marada dɔw la ne bɛ fɛɛrɛ dɔ kɛ ne kɛra candidat ye sini n ka passe o ka bɔ a la a ka kɛ maa mun bɛ yen ni jamanadenw dalen don a la ni jamanadenw b'a dɔn ko programme ɲuman bɛ a bolo Asimi ka kalafili labɛn jamanadenw ka o ta mais san fila san duuru hali n'an ye kalo 6 kɛ transition na nin kɔfɛ a gɛlɛya tɛna dogo maliyɛn si la o donc an bɛ Ala deli Ala ka n'an se o de ma donc o ye kuma laban kuma ye an bɛ se ka mun fɔ an b'i fɔ kosɛbɛ Cheikh Umar Usman Kulubali mun bɛ se ka fɔ ni application na n'o ye ka dialogue ka don ba la teliya yɛrɛ la baara bɛ se ka fɔlɔ mun de la teliyara min ka gɛrɛ bi jamanadenw ma ni e ye min ye dialogue kɔnɔ n'o de ye ko ye ni yɛrɛ ka jate la nin kɔni ye jamanadenw ka gɛlɛya ye ni baara bɛ se ka daminɛ o la a mise en œuvre bon ne kɔni bolo baara jamana marali ma daminɛ bi degun minnu bɛ yen faamaw b'o dɔn kabuw mana u b'o dɔn wa min b'a la olu b'a dɔn ka tɛmɛ jamanadenw kan bon olu bolo b'a la nka min bɛ fɔ dɔrɔn o ka kɛ ka fɔta waleya a ka kɛ ni kɔnɔnajɛlenya ye ne bolo o de kɔni ye ɲuman ye n'o tɛ a bɛɛ bɛ kɛ kɔrɔlen min bɛ fɔ nin ma ɲi nin ma ɲi nin ma ɲi an ka taa sigikafɔ kɛ nka a waleyatɔ min ka di dɔw ye o de bɛ kɛ misali olu ye furancɛ wasabilo mɔgɔ dɔw ka ko fɔ sisan yɔrɔ fangakɔrɔ tun bɛ jalaki min ye ani hali caman bɛ yen u tɛ fanga ɲinitɔnw fɛ n'o ye politiki mɔgɔw ye kɛwale dɔ de tɛ wa u ka kɛwale dɔ de ma a kɛ u t'u fɛ wa nka ne t'o fɛ ne ka to ɲini n'i t'o fɛ nka e man ka sɔn ka kɛwale wɛrɛ lafasa min n'o ye kelen n'o tɛ o tigi yɛrɛ ka fisa ye o yɔrɔ jɔn bɛ se ka miiri bi fangakɔrɔ a tun bɛ fɔ de ko wasabilenw n'o ye assemblée u bɛ yen ten de u ka baara ye min ye ka marabolo lakɔlɔsi ani ka sariyaw ta nka k'u bɛ yen ten olu yɛrɛ kɛn bɛ lafasabaw ye dɔw yɛrɛ tun bɛ u lagosi ko senkɔrɔtaw ni bolokɔrɔtaw wala ko u bɛ wari min ta k'a ka ca ni mɔgɔ minnu yɛrɛ tun b'o fɔ ka kɔrɔ n'o yɛrɛ dɔ nana fɔ tuguni ko a fɔ cogo min na ko dɔrɔmɛ tɛ bɔ a la oui d'accord i b'a kuncɛ joona Usman Kulubali
an bɛ min fɔ ka aw fo ka waleɲumandɔn k'an barokɛɲɔgɔn yɛrɛ fo ka lamɛnbagaw ni filɛbagaw bɛɛ fo ka mɔgɔ to ɲini ni fili yɛrɛ kuma la. D'accord, an b'i yɛrɛ fo kosɛbɛ. Usumani Kulubali an b'a da kulo k'a fɔ ale ye lakɔli karamɔgɔ ɲininikɛla don, ale tun bɛ an fɛ jama ko di kɛnɛ kan yan min ye Cheikh Umar Tarawele, ale ye association Fɛrɛda o fana ɲɛmɔgɔ don, a tun bɛ jama ko di kɛnɛ kan yan. Ismaila Fane, ale ye jamana kanu olu ka kumalasela dɔ don, a fana tun bɛ an ka kɛnɛ kan yan. An balimaw ne hakili la baro caman faamuyara la min ye sigikafɔ min kɛra ni kɔni y'a sabanan ye an bɛ kuma ni dialogue ko in kan a bɛɛ kun de halisa min ye jamanadenw ye u ka se ka caman faamuya min ye nin dialogue ko in na a taabolo na a ɲɛɲɛw na a kunbabaw bɛɛ ka se ka taabolo faamuya la. Jamukan a kuru sera cɛ ma ni Ala sɔnna an b'a jɔ yan nɔ nin kun y'a tako 146 de ye an bɛ aw fo kosɛbɛ ni Ala sɔnna sini sibiri segi bɛ kɛ jamukan in ale ka nɛgɛ kanɲɛ 9 waati kari fana segi bɛ k'a ka nɛgɛ kanɲɛ 10 waati ni minnu ma se ka a lajɛ o tuma na an bɛ aw fo min ye grand bɛ Bukari Tarawele ale bele tun bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ la radio fan fɛ k'an bila jabaranin sanfɛ Lamini Kulubali Salimata Wederago ne yɛrɛ tɔgɔ ye ko Amadu Jalo ni Ala sɔnna dɔgɔkun wɛrɛ baabu wɛrɛ an n'o bɔ k'o bin an na baro kɛ o kan maakɔrɔw fana ye an ka jamukan in kɛnɛ kan yan'o cɛ an b'a fɔ aw ni ce aw ka filɛliko ɲuman na a k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.